قال الملأ الذين استكبروا من قومه Ko mɔgɔw nana fɔli kɛ, maa minnu bɛ yen n'u yɛrɛ bonya ka mɔgɔw la. لنخرجنك يا شعيب Ko Shuaibu, wallahi an bɛ gɛn ka bɔ an ka dugu la. والذين آمنوا معك Ani maa minnu limaniyara ka far'i kan. من Ka قريتنا bɔ ka bɔ an b'aw gɛn ka bɔ an ka duguba in kɔnɔ yan. أو لتعودن في Walima aw ملتنا bɛ segin an ka taabolo kɔrɔ kan dɛ. قال ولو كنا A ko كارهين ولو كنا كارهين, hali n'o man d'anw ye. Ya ya وذاك خطيب الأنبياء. Wala ale قد de افتريت ale ye nabi ɲumanw خطيب الأنبياء, nabi ɲumanw ka kuma don so, o de ye Shuaibu ye. O bɔ cogo de la, bisimila. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم Ko n'an y'o kɛ, o tuma an ye nkalon, n'an seginna aw ka taabolo kan, o tuma an ye nkalon tigɛ k'a da Ala la. بعد إذ نجانا الله منها Ah, ya sawa o cogo di? قد افترينا على الله A ko كذبا n'an y'o kɛ, an ye nkalon tigɛ k'a da Ala la. إن عدنا في N'an ملتكم seginna aw ka taabolo kɔrɔ kan. بعد إذ نجانا الله Ala منها kɛlen kɔfɛ k'anw kisi ka bɔ o kan. وما يكون لنا أن نعود فيها Aa, Ala ko k'a man kan ye an ka segin, Shuaibu ko k'a man kan an ka segin an ka taabolo kɔrɔ in kan. إلا أن يشاء الله ربنا Aa, fo ni min ye Ala diya, ربنا, Ala de anw dabaa ma ye. وسع ربنا كل كل شيء شيء علما علما وسع ربنا كل شيء علما, Ala ka dɔnni yiriwantiyara fɛn bɛɛ lajɛlen kunna. على الله توكلنا A y'an ɲɛ jigi sɛbɛn Ala la. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق دعوة الأنبياء المستجابة. An ka fayida ɲɛnamanba bi yan, an b'a fɔ mɔgɔw ye: إذا وعدك سلطان أو عدو لدود, masakɛ dɔ ka layiru ta minnu kojugu in k'i la, walima kabila dɔ ka juguya ta ka k'u b'i sɛgɛrɛ, an bɛna nin kɛ, an bɛna nin k'i la, o tɛ kɛ bilen dɛ. I bɛ mun kɛ? Kaba tigi b'a fɔ yɔrɔ min, i b'a fɔ ko se tɛ jɔn ye, se bɛ Ala de ye. K'a bamanankan ye, n'a ka di i b'a fɔ la fɔlɔ ka bɔ yɔrɔ la, n'a ma di i b'a to yen, i bɛna fɔ, i bɛna zikiri kɛ waati, i b'a fɔ: الله ربي وربكم لا قدرة لمخلوق مع قدرة الخالق. I bɛ nin kalan siɲɛ 60 k'a sɔrɔ i jɔra kɛlɛ kan. Suleiman, a lamɛn kosɛbɛ dɛ. A man jugu k'a fɔ n bɛ nin k'i la, wala mɔgɔ dɔ k'a fɔ n bɛ nin ko in k'i la, a ti kɛ bi, a ti kɛ sini. A dalu de filɛ nin ye. Nka kira صلى الله عليه وسلم, a y'a mɔden Huseni dege, a mɔden Huseni dege duwawu min na, o de ye nin duwawu ye. An bɛna n'a fila kɛcogo fɔ sisan. Raka naani de bɛ seli. Raka fɔlɔ, Fatiya kɔfɛ: رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين, siɲɛ naani. Raka fɔlɔ ye. Raka filanan: إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب, siɲɛ naani, Alifatiya kɔfɛ. O tɛ, i bɛ salam bila. Tɔ ye raka joli ye? Fila wɛrɛ. I bɛ taa raka sabanan na, Fatiha kɔfɛ: ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Ni aya i b'o kala siɲɛ joli? Siɲɛ naani. I bɛ taa raka naaninan, Fatiha kɔfɛ: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير, i b'o kala siɲɛ naani. I bɛ taa salamu bila. Ni salamu bilala ka ban, آخر سورة آل عمران: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. به فنكر شيئا يسرك دعوة الحسن عند كل ضيق. إن Sakira mɔden Hasan ka duwawu de kala sisan. O duwawu in, n'i b'a ɲini, a kan ka sɔrɔ kitabu min kɔnɔ, u b'a fɔ kitabu ma ko دراهم الكيس في انفراج البؤس والضيق. An b'a kitabu, an b'a makututi de makɔrɔbaw bolo nɔ na, a kan ka y'o de kɔnɔ. O la c'est ça, a bɛ y'o makututi de kɔnɔ. O duwawu de ye jumɛn ye? اللهم اضرب في قلبي رجاءك, وفي بعض الروايات: اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتي وقصرت عنه أملي ولم تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجر على لساني مما أعطيته أحد الأولين والآخرين من اليقين فاخصصني به يا رب العالمين. من كلا سيدنا من كلا باربانا. الله أكبر. I bɛna dɔn ko se bɛ Ala de ye. Ala k'an bɛɛ sababu ma, إن شاء الله. Aha, an ka taa. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. Ani nabi ɲumanw ka duwawu ye ko yan tigi Ala iftah bainana wa bayka dayɛlɛli kɛ na an n'an ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye. وأنت خير Anta khairul الفاتحين. Fatihina ni dayɛlɛlikɛlaw la sɔn kɛra ma o ye Ala ye. Nin y'a dafu sira ye, an ka hakili t'o la. Insha Allah don wɛrɛ an bɛna jalibu sira fana di a duwawu ko mana gɛlɛya ka sa ko mana gɛlɛya ka s'a dan na, n b'a fɛ ka bɔda ye sini. Ɔ o fana bɛ yen, i b'o nafila kɛ k'o duwawu kɛ, ni dugu jɛra i b'o hɛrɛ fana ye, o fana bɛ yen. Ala k'an bɛn sababa ma. Bamanan i b'an hakili jigin sini. وقال الملأ الذين كفروا من قومه Aa mɔgɔw nana fɔ maa minnu kafiriyara ka mɔgɔw la لئن تبعتم n'a شعيبا tugura Shuaibu kɔ إنكم إذا n'o لخاسرون. Kɛra a bɛ kɛ maa bɔnɛnenw ye. وأخذتهم الرجفة. Ala ko aa ya sa فأخذتهم الرجفة Ala ka teli kojugu nin ye ninnu halakitɔ de ye tan koyi. Ala ko ko dugukolo yɛrɛ yɛrɛ y'u sɔrɔ. فأصبحوا في دارهم O جاثمين. Dugusajɛra u ka sow kɔnɔ جاثمين u ɲɔngirilen. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. Ala ko maa minnu ye Shuaibu nkalontigiya u b'a fɔ u ma deli ka kɛ dugu in na ye. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. Ala ko maa minnu ye Shuaibu nkalontigiya olu de kɛra maa bɔnɛnenw ye. فتولى عنهم. Aa Shuaibu y'a kɔ don ka b'u ma yan'u ka halakili cɛ. وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات O ربي y'a mɛn ka mɔgɔw wa ko n ye maka ci n y'a lase aw ma. ونصحت N ye لكم kɔnɔna jɛ aw ye. وكيف آسى على قوم Ee كافرين. A ko ne bɛ huzuni cogo di kafiri jamakulu kan u halakitɔ filɛ. وما أرسلنا في قرية من نبي Ala ko an ma nabi ɲuman si ci ka taa duguba si la إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء f'an ka dugu mɔgɔw minɛ ni gɛlɛya ni tɔɔrɔw ye. لعلهم N'o kɛ يضرعون. Mun kama? Walasa u bɛ se k'u dama kasi ka taa ne ka na ne Ala ma cogo min na. Ala k'a b'o kɛ. Ala yɛrɛ bɛ tuma dɔ la a b'a to ka gɛlɛya k'i kan walasa k'i dama kasi ka to k'ale Ala wele. ثم بدلنا مكان السيئة O الحسنة. Kɔfɛ a ko n'i y'ale Ala wele a bɛ juguman a b'a kɔ falen ɲuman na. Ɔhɔ kɔrɔ a bɛ juguman kɔ falen ɲuman na, gɛlɛya min bɛ yen a b'a wuli ka bɔ a bɛ na ni hɛrɛ ye. Ɔhɔ. حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء. O tuma min na n'u lafiyara u bɛna fɔ sa aa an ma deli ka tɔɔrɔ ye ko tɔɔrɔ kɔni an faw n'an mɔkɛw de sɔrɔ ka tɛmɛ. فأخذناهم بغتة وهم لا قد مس يشعرون. آباؤنا الضراء والسراء ka mɔkɛ minnu tɛmɛna an faw an n'an mɔkɛw tɔɔrɔ ani nɔgɔya o de y'olu sɔrɔ ka tɛmɛ, n'o tɛ an tɛ tɔɔrɔ dɔn koyi, an kɔni bɛ nɔgɔya de la. فأخذناهم بغتة Ala ko وهم misi لا b'u minɛ يشعرون. بغتة cunkan na وهم لا يشعرون o tɛ sɔmi n'a ye fiyewu. ولو أن أهل القرى آمنوا Ala ko ni duguba mɔgɔw u limaniyara واتقوا ka siran ale Ala ɲɛ لفتحنا عليهم بركات من السماء Ala ko والأرض. Wallahi mi baraka jigu kan لفتحنا عليهم بركات mi baraka dayɛlɛ ye sankolo dayɛlɛ ka a barakaman fɛnw ka suuru kan والأرض ani dugukolo bɛɛ sawa n bɛ sanji barakaman jigin sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen min ɲɛna n b'u ka dugukolo yɛlɛma ka kɛ pétrole ni sanu ye. A ko ale Ala b'o kɛ n'u siranna Ala ɲɛ. ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا Ko يكسبون. N'aw ye nkalon tigɛli kɛ فأخذناهم an y'u minɛ بما كانوا يكسبون ka sababu kɛ u tun bɛ baara minnu kɛ. أفأمن أهل القرى Yala duguba mɔgɔw ye danaya sɔrɔ wa أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أن يأتيهم بأسنا بياتا an ka tɔɔrɔ ka n'u ma sufɛ وهم نائمون k'u to sunɔgɔ la. أو أمن أهل القرى Walima duguba mɔgɔw ye danaya sɔrɔ أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم k'a fɔ يلعبون ne Ala ka tɔɔrɔ ti n'u ma sɔgɔmada fɛ k'u to ضحى waati وهم يلعبون k'u to tulonkɛ la, yala u y'o danaya sɔrɔ ka bɔ ne Ala yɔrɔ wa? Danaya tɛ maa bolo. الأمن من مكر الله ka danaya Ala ka minɛni na maa si t'a kɛ fo n'a kɛra maa bɔnɛnenw ye. A b'o cogo de la والأمن والإياس ينقلان عن ملة الإسلام. أفأمنوا مكر الله Yala a ye Ala ka danaya a y'o sɔrɔ wa? فلا يأمن مكر الله إلا القوم Ko maa si الخاسرون. ti da Ala ka minɛni na fo n'a kɛra maa bɔnɛnenw ye. أولم يهد للذين يرثون الأرض Yala a ma bange mɔgɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dugukolo tiɲɛ ta wa من بعد أهلها dugukolo mɔgɔw taalen kɔfɛ أن لو نشاء أصبناهم ko n'a ye بذنوبهم ni Ala jɛ an b'u sɔrɔ n'u ka jurumu ye ونطبع على قلوبهم فهم لا n'u يسمعون. kunnangoya tan fɔ sugu dusukun na u ti mɛnni kɛ. تلك القرى نقص عليك من Aa Ala ko nin أنبائها ye dugubaw kibaru ye n bɛ ka min baro bɔ i kan من أنبائها ka bɔ kibaruyaw la. وقد جاءتهم رسلهم بالبينات ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات Tiɲɛ na u ka cidenw na n'u ma ni dalilu bangenenw ye. فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. Aa ninnu ma kɛ u bɛ limaniya fɛn na u ye min nkalontigiya ka kɔn bi ɲɛ. كذلك يطبع الله على قلوب Ala ko الكافرين. ɲɛma Ala bɛ kunnangoya tan fɔ si kafiri dusukun na. وما وجدنا لأكثرهم من Aa عهد Ala ko sɔn caman bɛ yen ni Ala ma lahiru sɔrɔ u bolo dɛ. إن وجدنا أكثرهم A ko لفاسقين. n y'o sɔn caman sɔrɔ n y'a sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw de don. ثم بعثنا من بعدهم موسى O kɔfɛ an ye Seydina Musa ci ninnu kɔfɛ بآياتنا إلى إلى فرعون وملئه N'an ka kabako ye ka taa Firawuna n'a ka mɔgɔw fɛ. فظلموا بها Aa u yɛrɛ kun tɔɲɛ n'a ye. فانظر كيف كان عاقبة I المفسدين k'a filɛ tiɲɛnikɛla ninnu olu kɔ laban kɛra cogo di. وقال موسى يا فرعون Aa Musa nana fɔ Firawuna ma sa. إني رسول من رب A العالمين ko nin ciden de ka bɔ danfɛnw dabaa ma yɔrɔ. حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق Aa a ko a ka kan ne Musa kan kana foyi fɔ Ala kan fo n'a kɛra tiɲɛ ye. قد جئتكم ببينة من Wa ne ربكم nana aw ma ni dalu bangenen ka bɔ ma yɔrɔ dɛ. فأرسل معي بني I bɛ bani إسرائيل Israɛlakaw labila ka d'u ma i bɛ k'u minɛ k'u kɛ jɔn ye jɔn tɛ. قال إن كنت جئت بآية فأت بها Aa Firawuna ko n'a sɔrɔ i na mɛn ni kabako dɔ ye i bɛ na n'o ye dɛ i b'o jira an na. إن كنت من N'a الصادقين sɔrɔ i ye tiɲɛtigi ye i ka kiraya fɔli la. وألقى عصاه Yɔrɔ bɛɛ Musa bere min b'a bolo a y'o kɛrɛ. فإذا هي ثعبان O مبين sina ka kɛ nkorongofin belebele ye min bangenen don. ونزع يده فإذا هي بيضاء A y'a للناظرين bolo fosi ka bɔ a kɛrɛ la o sina ka kɛ jɛman in tɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a manamanatɔ la. قال الملأ من قوم فرعون Aa Firawuna ka mɔgɔw nana fɔ sa. إن هذا لساحر عليم Aa ko nin ye kɔrɔtitigi de ye Ali mun ko wa nin bɛ fɛn dɔn dɛ. Musa bɛ ci don min na o don y'a sɔrɔ kɔrɔti dɔnni de bɛ yen. Dugukolo bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ kɔrɔti dɔnni de la. Firawuna n'a ka mɔgɔw u kɔrɔti de dɔn kojugu. O la mun kama Ala fana ye o ɲɔgɔn dɔnni dɔ di Nabilahi Musa ma min b'u ka kɔrɔti dɔnniw kɛɲɛ. Musa ta kɛra mujiza ye. A b'o cogo la. O de o de o de o dɔ tun y'a ka bere ye. D'accord. يريد أن يخرجكم من أرضكم Min b'a fɛ k'aw gɛn ka bɔ aw ka dugu de kɔnɔ. فماذا Aw bɛ تأمرون ɲɔgɔn ye mun de kan? Ta'muruna ya sawa aw bɛ ɲɔgɔn ye mun de kan minal mu'tamar. O kɛ sa o cogo di aw bɛ ɲɔgɔn ye mun de kan? قالوا أرجه وأخاه U ko a ye makɔnɔni kɛ a n'a balimakɛ. وأرسل في الملائن هاشرين Musa n'a balimakɛ o y'a sɔrɔ ne Haruna o de la a fɔra ko Nabilahi Musa ninnu sinji tugulama na dugukolo kan. Mun kama? A ye fɛn ɲini ka Ala kan b'i kɛ kira ye a ko i bɛ n balimakɛ fara a kan. Ala ko n sɔnna. Fɛn min ka fisa ni dugukolo fɛn bɛɛ ye o de ye nabi ɲumanya ye. A y'o ɲini ka di a balimakɛ ma. O bonda datugura ma a t'o se k'o ɲini k'o di maa ma bilen. Sabula Nabilahi Musa ninnu sinji tugulama na dugukolo kan. Fɛn min bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ a y'o de d'a balimakɛ ma. O ma t'o ɲɔgɔn sɔrɔ ka di bilen dɛ. Ahɔ. A ko cogo di? وأرسل في المدائن هاشرين Ko arji a ye makɔrɔni kɛ a ye yafa an k'u makɔrɔ a n'a balimakɛ n'o ye Haruna ye an ka mɔgɔ an ka ci bila ka taa dugu kɔnɔ hasirina an ka kafoli kɛ. يأتوك بكل ساحر عليم Aa u bɛna ni kɔrɔtitigi kelen kelen bɛ yen minnu bɛ fɛn dɔn. وجاء السحرة فرعون Aa ko tuma min na kɔrɔtitigi Firawuna ye dugu ka ci bila dugu la k'u ka dugu kɔrɔti kelen kisɛ kelen filitigiw kisɛ kelen fili maa maa bɛ yen n'a bɛ kɔrɔti dɔn ko dugu la ko k'a bɛɛ lajɛlen ka fɔ ka na n'a ye o tuma kɔrɔtitigiw ye ɲɔgɔn kunbɛn ka na sisan baara de wulila sa. Aa. قالوا إن قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن Aa ko الغالبين Seydina Musa ma yala sara bɛ anw ye n'an gɛɲɛna wa? Qala na'am. Nka Firawuna ka mɔgɔ de bɛna nin fɔ sisan a ko cogo di? قال نعم وإنكم لمن المقربين Aa ko yala sara b'an ye n'an an sera Musa la wa ko tiɲɛ don innakum laminal muqarrabin an b'aw kɛ an ka minisiriw ye n masurunamaw a bɛɛ bɛ kɛ minisiriw ye. Ahɔ. Bisimila. قالوا يا موسى U nana fɔ ko ya Musa إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين yala an sera u ye ɲɔgɔn kunbɛn don min na ayiwa kɔrɔbɔli yɛrɛ don Musa ko a ka kɛ yawmu zinati a ka bɛn u ka selidonya dɔ ma wa an yuhshara nasu duhan mɔgɔw ka bɔ waduha tile waati u ka taa ɲɔgɔn kunbɛn o tuma dugu bɛɛ lajɛlen bɔra ka na Musa ni kɔrɔtitigi ninnu lajɛ Firawuna ka mɔgɔw la u selen ko yala jɔn de bɛ keruni kɛ fɔlɔ u ye ɲininkali kɛ Musa wala e b'i ta kere wa walima anw de bɛ keruni kɛ ɔhɔ قال ألقوا Musa ko a ye keruni kɛ o kun ye min ye mɔgɔ dɔ kana na ban k'a ta keru o ka taa den ka cɛkan fɔ kɔfɛ ko ne kun ye ta keru he ko kun bɛ se Musa ta la ko bɛɛ k'i ta keru o tuma bɛɛ y'i ta keru nahɔ Ala bɛ n'o de ɲɛfɔ an فلما ɲɛna. ألقوا سهروا أعين الناس Aa Ala ko tuma min na u ye keruni kɛ k'u ye maaw ɲɛ kɛrɛ kɔrɔti u واسترهبوه ye maaw lasiran وجاءوا bisihirin بسحر azim عظيم Ala k'o dɔn ko kɔrɔti tun bɛ azimin ko ye kɔrɔti ba ye dɛ kɔrɔti tɛ kodɔnna dama faralen ɲɔgɔn kan wa bɛɛ k'i ka dɔnko kɛ Ala yɛrɛ ko ten wa ja'u bisihirin azim ko kɔrɔti min tun bɛ yen dɔn k'a kɔrɔti ka bon dɛ. وأوحينا إلى موسى Aa Ala ko an ye wahiyu kɛ ka taa Nabilahi Musa ma أن ألق عصاك a ko Musa ma i ka bere i k'i ka bere in keru. فإذا هي تلقف ما يأفكون Aa o kɛlen tuma min na o tuma na fa iza hiya talqafu ma yafikuna u ye nkalon minnu dilan Musa ka bere yɛlɛmana ka kɛ sa ye k'a bɛɛ lajɛlen kunu k'a fo fo foli de talqafu ye ka sin ka i b'a ta duuru k'a kunu kunu. Musa ka sa in de kun bɛ k'o kɛ sa tɔw la k'a bɛɛ lajɛlen kunu k'a ban ka sɔrɔ ka na i tilen ka taa i ka sin ka fo ka wuli ka taa jɔ ka a da waga ka ɲɛsin Firawuna ma ko f'a kɔ tilala a la o don. Firawuna ko ko nin tɛ tulo ye dɛ. Docteur ka fɛn ma na kitabu ma na. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. ووقع الحق ala ko tiɲɛ jɔra وبطل ما كانوا يعملون u kun ye baara minnu kɛ ko kɔrɔtɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك u perdila yen وانقلبوا صاغرين u seginna u dɔgɔyalen u jasilen. وألقي السحرة ساجدين. Walima kɔrɔtɛtigi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnna ka sujudi kɛ sa. Bɛɛ lajɛlen ko آمنا برب. قالوا آمنا برب العالمين. Anw limaniyara danfɛnw dabaa ma na anw limaniyara danfɛnw dabaa ma bɛɛ lajɛlen sɔnna nabilahi Musa ye. U y'a dɔn dɔnni min bɛ se ka olu ka nin dɔnni ninnu kɔ kari o ye Ala dɔnni de ye adamaden dɔnni tɛ. U y'o dɔn dɛ. رب موسى وهارون. Ma an limaniyara Musa ni Haruna ka ma anw dar'o Ala la. Siga t'a la. قال فرعون. Firawuna ko ma sa. آمنتم به قبل أن آذن لكم. A ko yala aw limaniyara Musa bolo ka sɔrɔ ne ma jɛn d'aw ma wa? إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة. A ko n y'a faamu. A ye daba donc aw ka bɛnkan de ye nin ye. Lamakuru nin aw ka dabari de ye مكرتموه في المدينة a ye dabari min tigɛ dugu kɔnɔ ka na. لتخرجوا منها أهلها. Aw tilana de. Donc a ni Musa ka bɛnkan don n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na donc a bɛ kɛ ko Musa ye aw bin donc ne ka ko bɛ tiɲɛ. A ye nin dabari de tigɛ ka na walasa a bɛ se ka dugu mɔgɔw gɛn ka bɔ dugu la. فسوف فسوف تعلمون. والله a bɛna dɔ kɛ min b'i ye. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من A خلاف. ko n bɛna aw minɛ k'aw kini sen tigɛ k'aw numan bolo tigɛ. ثم لأصلبنكم أجمعين. لأقطعن أيديكم b'aw bolo n'aw senw tigɛ k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ. N'a ye min minɛ n'a y'o kini bolo tigɛ a b'o numan sen tigɛ. Donc o la équilibre ti sɔrɔ bilen. Firawuna ma ɲi dɛ. O de la Firawuna Ala ye Firawuna mankutu a ko اذهب إلى فرعون إنه طغى. A ye Firawuna mankutu وفرعون ذي الأوتاد bɔlɔkala naani tigi. Ni Firawuna kun y'i minɛ a kun b'i den a b'i siri bɔlɔkala naani de la. N'a y'i siri bɔlɔkala naani na o tuma na i den cɛman minnu bɛ yen a b'olu kantigɛ k'olu joli k'i da kɔnɔ ka sɔrɔ k'i faga. A b'i jigi ban fɔlɔ ka sɔrɔ k'i faga. Firawuna de kun bɛ nin kɛ. Bisimila. ثم لأصلبنكم أجمعين. A ko kɔfɛ n bɛna aw bɛɛ lajɛlen genge. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. Ko anw ye seginba ye ka taa an ma ma anw tɛ siran bilen. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا. Ni limaniya adamaden sɔrɔ ka ban baara banna a tɛ siran foyi ɲɛ إلا الله. إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. Ni kanu kɔni tun ye tigɛra Ala ko la fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Limaniya ye ninnu labɔ u ko cogo di? Ɔhɔ. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا. An bɛ yen de wa? قالوا. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. Anw ye seginba ye ka taa an ma ma an tɛ siran bilen. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا. E bɛ tajuru sara kɛ anw na mun kama? I b'a fɔ i b'anw mun tajiru mun kama? Tajuru sara ale dɔrɔn anw limaniyara Ala la Ala min y'anw dabaa ma ye. لما جاءتنا. Tuma min na Ala ka tiɲɛ nana anw ma. ربنا أفرغ علينا صبرا. Ala an y'a ɲini fɛ i ka sabali ko bɔn anw kan. وتوفنا مسلمين. Ma أفرغ أفرغ عليه سترا ya ni dɛɲɛji n b'a bɔn a kan. أفرغ de k'a bɔn i kan ye. ربنا أفرغ علينا صبرا ka sabali bɔn anw kan f'a ka woyo. وتوفنا مسلمين. وتوفنا i ka anw fatu anw silamɛlama. وقال الملأ من قوم فرعون. Aa jamakulu nana fɔ Firawuna ka mɔgɔw la sa. أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض. Ko Firawuna bɛ sɔn ka Musa n'a ka mɔgɔw to ka taa tiɲɛni kɛ dugukolo kan. ويذرك وآلهتك. ويذرك u bɛ e to yen وآلهتك u b'i ka alaw fana batuli to yen o bɛ ɲɛ wa? قال سنقتل أبناءهم. A ko to yen minnu ka den cɛmanw fa. ونستحيي Ni نساءهم. musomanw to yen k'olu ɲɛnɛmaya. وإنا فوقهم فوقهم قاهرون. قاهرون. Ko anw ye karababa ye ninnu kan ne bɛ s'u la Firawuna ko ten. Ale t'a dɔn ko والقاهر فوق عباده. Ko Ala de ye karabali masa ye wa? قال موسى لقومه. Aa Musa nana fɔ a ka mɔgɔw ye. استعينوا بالله واصبروا. A ye dɛmɛ ɲini Ala fɛ aw ka sabali. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده. Ko dugukolo ye Ala ta ye a b'a cɛn di mɔgɔ ma maa min y'a di a ka jɔnw na. والعاقبة للمتقين. So in kɔ laban ye Ala ɲɛsirabaaw de ta ye a ye sabali. قالوا أوذينا من قبل إيه. من قبل أن تأتينا. Limaniya ye labɔli kɛ ko Musa anw tɔɔrɔla ka kɔn e nali min kɛ anw ma. ومن بعد ما I جئتنا. nalen kɔfɛ anw ma tɔɔrɔ fana y'an sɔrɔ tuguni. قال عسى ربكم أن يهلك Musa ko عدوكم a dɔ bɛ asa rabbukum an yuhlika aduwwakum, a dɔ bɛ Ala bɛna aw jugu halaki. ويستخلفكم في الأرض Ala bɛ aw kɛ dugukolo kɔfɔlenw ye. فينظر كيف A b'a تعملون. filɛ, aw bɛna min filɛ, u b'a fɔ isimu min ma ko inal qawma min ma ko janja زنجبيل. Zanjabiyu, ale lakile de ye nin ye, ale man ɲi dɛ. An ka taa. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين Ala ko tiɲɛ na, an ye Firawuna ka mɔgɔ, an y'olu minɛ bisinina, ni kɔngɔ gɛlɛnw ye. ونقص من الثمرات Wa naqsin mina samarati, ani yiriden nagasili. لعلهم يذكرون. Aa, walasa u bɛ se ka kosumani kɛ cogo min na. وإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه. Aa, n'u ye ɲuman sɔrɔ, qalu lana hazi, ko ni ɲuman ye Musa n'a ka mɔgɔ, ko lana hazi, ko nin sababu bɔra anw de la. وإن تصبهم سيئة Ni juguman y'u sɔrɔ, يطيروا بموسى ومن معه. U bɛ teriya ni Musa n'a ka mɔgɔw ye, ko Musa n'a ka mɔgɔw k'u ye ko in daminɛ, an ka dugu tiɲɛna, an ka dugu laada bɛɛ tiɲɛna, ninnu ye maa tere jugu de ye. U b'o de fɔ, o de yatayyaru bi Musa wa man ma'ahu. Ala ألا إنما طائرهم عند الله. Ala harfu istiftahiyya o tiɲɛ don. Innama ta'irukum inda Allah, aw ka tere bɛ Ala de yɔrɔ. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Aa, nka o sɔn caman bɛ yen, olu t'o dɔn dɛ. وقالوا مهما تأتنا به من آية Ko Musa ma, i mana na anw ma ni kabako ye cogo o cogo, لتسحرنا بها ni k'i bɛ anw kɔrɔti n'o ye, فما نحن لك anw بمؤمنين. ti da ye Seydina Musa la bilen, an tɛ limaniya i bolo pewu. وأرسلنا عليهم الطوفان. U y'o fɔ tuma min na, nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Ala nana mun kɛ? A bɛ na nin kabako wɛrɛ ye tuguni. Arsalna alayhim tufana, Ala ye tufana ji c'u ma. Tufana ji min don, ani Nabila Musa ka tufana ji tɛ kelen ye. Nin ji min ye, Nuhu ta tɛ kelen ye. Nin ji min ye, e ti sunɔgɔ i ka so kɔnɔ de. Ɔhɔ, ji de b'i minɛ k'i kan na. Ni k'i bɛ da dɔrɔn, ji b'i minɛ k'i kan na. N'o bɔra a la, ji bɛ jigin dɔɔnin, i kana se ka sunɔgɔ ka da dɛ, aw tɛ lafiya bilen, a ma diya dɛ. Fɛn o fɛn min bɛ yen n'aw bɛ da o sanfɛ, ji b'o bɛɛ tunu. A ma diya dɛ, o tufana de don. Ɔhɔ. والجراد والقمل. Wal jarrada, Ala ye don c'u ma k'a kɛ jarabi ye. Wal kummala, ale ni ɲɛmu ani garanga. والضفادع والدم. Wa dɔfadi, ani tori. Aa, ne ko bɛ dumuni kɛ, i b'a sɔrɔ tori bɛ dumuni na. Wa damma, a y'u ka jimafɛn bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ joli ye. آيات مفصلات. Ninnu aya ye mufassalatin, k'a dada dada ɲɔgɔn kan, ya isa faslan faslan, nin bɛ bɔ yen, nin bɛ na, nin bɛ bɔ yen, nin bɛ na, a b'o cogo de la dɛ. A ma kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. A bɛ na ni nin ye, n'o bɔra yen, nin bɛ na, n'o bɔra yen, nin bɛ na, i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na suratu Zukhruf la: wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha. Kabako foyi tɛ yen min min juru la fo k'a sɔrɔ min bɛna kɔfɛ, o ka bon ka tɛmɛ ni min tɛmɛna ye. Ya sɔrɔ hiya illa hiya akbaru min ukhtiha, ka fɛn fila da ɲɔgɔn kan. Ala y'o misaliya de kɛ bil akh bil akh, mɔgɔ na kɔrɔ ni dɔgɔ ti da ɲɔgɔn kan wa? O tuma na, a y'aw da dɔw ɲɔgɔn kan, kelen kɛra kɔrɔ ye, kelen kɛra dɔgɔ ye. Ko ten nɔ, Ala bɛ k'o de ɲɛfɔ quoi, ko dɔ kabako minnu bɛ na, k'a dɔgɔninw ka jugu n'a kɔrɔ a kɔrɔw ye, o de fɔtɔ. فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. U yɛrɛ bonya, o kɛra jurumutigiw ye. ولما وقع عليهم الرجز Ala ko tuma min na ni lajaba jiginn'u kan sa, قالوا يا موسى aw nana fɔ Musa ma sa, ادع لنا ربك بما عهد عندك. Aa, udu lana rabbaka bima ahida indaka, iki ma wele an ye bima ahida indaka, Ala ye lahidu min ta ye. لئن كشفت عنا الرجس. آه يا سوا، وقالوا يا أيها الساحر ادعو لنا ربك، في سورة أخرى أبتانو في سورة الزخرف ترى سيدنا موسى نقول يا أيها الساحر، ين ساحر ليس بمعنى قرتي العالم دوني با، يا أيها الساحر إيه دوني با أفترون أن مسائل مسائل دوني با على ديلاني. قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك. I bɛ Ala wele a ye lahidu min ta i ye. لئن كشفت عنا الرجس. A ka i bɛ ka dugawu k'an ye, lajaba min b'an kan, ni Ala y'a kɔrɔta ka bɔ an kan, لنؤمنن لك. Non, an bɛ, wallahi, an bɛ limaniya Musa bolo. ولنرسلن معك Ka بني Bani Israël i ka إسرائيل. laɲini min, an Bani Israël kaw d'i ma, i bɛ taa n'u ye. فلما كشفنا عنهم الرجس. آه، فلما كشفنا عنهم الرجس، وفي سورة أخرى فلما كشفنا عنهم العذاب. Ala ko tuma min na n'an ye lajaba, n'an y'a kɔrɔta ka b'u kan, فلما كشفنا عنهم الرجس tuma min na n'an ye lajaba, n'an y'a kɔrɔta ka b'u kan, إلى أجل هم بالغوه ka taa se waati ma, waati min n'u sera o waati ma, إذا هم ينكثون. إذا هم ينكثون, o lahiru bɔrɔtɔ, o lahiru min ta Musa ye k'a fɔ ko limaniya bolo ka Bani Israɛlakaw d'a ma, o y'a bɔrɔtɔ. فانتقمنا منهم. Ala ko an ye tajuru sara k'u la. فأغرقناهم في اليم. Ala ka n'u tunu kɔɲi kɔnɔ. بأنهم كذبوا بآياتنا. Sababu kɛ u ye Ala ka ayaw nkalontigiya. وكانوا عنها Aa olu غافلين. kɛra u kɛra u ɲinɛna kɔ dɛ. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها. Ala ko maa minnu bɛ yen ni kun lafulen don dugukolo kɔrɔ n'a tilebin fɛ an ye dugukolo in tiɲɛ d'olu ma. التي باركنا فيها. An ye barika don dugukolo min na n'o ye la terre promise albaytul maqdis Ala y'a tiɲɛ di bani Israɛlakaw ma. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل. Aa ko i ma ka kumakan tiɲɛtigi kumakan ɲuman tiɲɛtigɛra bani Israɛlakaw kan. بما U صبروا. ye sabali min kɛ wallahi bani Israɛl kab'u ye nin limaniya kuma fɔ dɔrɔn k'a fɔ tɔɔrɔ tɛ yen. Olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ yanni Musa ka na, u ye tɔɔrɔ sɔrɔ Musa nalen kɔfɛ limaniya nana. Ko Firawuna ma faqdi ma anta qad innama taqdi hazihi alhayati dunya. I bɛ se ka min kɛ a kɛ nin diɲɛ in i ka kiti dan ye nin diɲɛ in de ye i se foyi la bilen. O y'a sɔrɔ limaniya nana. Sela. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه. Ala ko an ye fɛn halaki Firawuna n'a ka mɔgɔw kun bɛ baara min kɛ. وما كانوا يعرفون. وما كانوا يعرفون n'u ye jɔfɛn minnu jɔ sa arasa al-arsh o tun bɛ jɔfɛn minnu jɔ ya sawa ma'rushat wa ghayru ma'rushat wa mimma ya'rifuna. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Aa Firawuna n'a ka mɔgɔw halakitɔ Ala y'o halakili fɔ a bɛna segin a ka taa halakili yɛrɛ cogo fɔ an ye. A ko an ye ba tigɛ ni bani Israɛlakaw n'u ka mɔgɔw ye. وأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. Musa ye a ka bere gosi ka ba in tigɛ dɔrɔn a ye ba tigɛ ni bani Israɛlakaw ye. Firawuna n'a ka mɔgɔw yɔrɔ la dɔrɔn tununa ji kɔnɔ. O tuma na Musa nana se bada la ka na sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'olu kɛ jɔ bati. يعكفون على أصنام لهم. Olu daga bɛ jɔ dɔ da la yen. قالوا يا موسى. U ko Musa ma sa. اجعل لنا إلها كما لهم A آلهة. ko Musa ninnu bɛ ka e ka ko in filɛ nin ye Musa i ka ko in ka gɛlɛn dɛ. Ala min bɛ bato i ɲɛ b'a la o de ka fisa dɛ. Ala dɔ k'an ye min bato an bɛ min ye i n'a fɔ ninnu ɲɛ bɛ min na a taara minnu minɛ jɔnya la dɛ olu de filɛ ka nin fɔ Musa ma tan. قال إنكم قوم تجهلون. A ka aw bɔ n ka fɛn dɔ bɔl'u fɛ dɛ o yɔrɔnin de ye Samiri sɔrɔ yen nɔ. Samiri nana miiri o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko a ko ni Musa tɛ yen mɔgɔ bɛ se ka ninnu nɛgɛ k'u bila jɔ bato la parce que a fikira b'u la a miiriya b'u la u b'o cogo la. إن هؤلاء متبر ما هم فيه. Ala Musa ko ninnu filɛ nin ye ninnu halakilen don u bɛ baara jugu min na. وباطل ما كانوا A ko يعملون. u bɛ ka baara min kɛ a baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. قال غير الله أبغيكم إلها. Ne bɛ bato fɛn wɛrɛ ɲini aw ye min ni Ala tɛ kelen ye wa. وهو فضلكم على Ala de العالمين. aw fisaya danfɛn bɛɛ lajɛlen kan. وإذ أنجيناكم من آل فرعون. A ye ne Ala ka nɛɛma ko suma tuma min na n y'aw kisi ka bɔ Firawuna n'a ka mɔgɔw tɔɔrɔ ma. يسومونكم سوء العذاب. Wa aw nɛnɛ lajaba juguman na. يقتلون أبناءكم. A b'aw ka den cɛmanw a b'olu faga faga. ويستحيون A bɛ نساءكم. musomanw a b'olu ɲɛnɛmaya. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Ko ni jarabi juguba ye ka bɔ Ala yɔrɔ dɛ. A Firawuna ye tiɲɛni kɛ dugukolo kan. Ala ko de inna Firawuna la alim fil ard. O de lahara jɔ don Firawuna de ka lajaba ka jugu ni lajaba bɛɛ lajɛlen ye. Ala ko don min ni kiyama bɛ jɔ k'ale Ala b'a fɔ adkhilu ala Firawuna. Lajaba min ka jugu ni jahanama lajaba bɛɛ ye ko ka taa ni Firawuna n'a ka mɔgɔw ye. Firawuna man ɲi dɛ. Ko Ibilisa delila ka Setana delila k'i yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔnin ye ka taa ja a fi qisasil israiliyat ka taa Firawuna nɔfɛ a ko n dɔgɔ a ko dugukolo bɛɛ ka e ni ne ɲɔgɔn maa ta tiɲɛnen bɛ yen. A ko ma d'a la dɛ. Setana fana ko k'ale yɛrɛ ka a ko n dɔgɔ ne yɛrɛ ka fisa ye parce que ne yɛrɛ bɛ n ka ko bɛɛ la a ko ne ma Ala ya wele n yɛrɛ la a ko e dun bɛ bato la de. الله أكبر. ووعدنا موسى 30 ليلة. Ala ko an ye Musa an y'a layiru d'a ma a ka tile su 30. وأتممناها ب10. An y'a dafa ni su 10 an y'a dafa an y'a dafa 10 na k'a kɛ 40 ye. وتم ميقات ربه 40 ليلة. أتممناها an y'a timɛ ni 10 ye o kɛlen Ala ka layiru dafara tile su 40 na. وقال موسى لأخيه هارون. Miqatu de waati dan sigilen ye Ala y'a fɔ Musa ka taa turu Sinai kulu la a bɛna tawureta jigin ka d'a ma Musa ye su 40 de kɛ tawureta bɛ ka jigin a kan. Ala ye tawureta sɛbɛn Ala la alwa bi yaminihi n'a ka sɛbɛn kinibolo ye wa kilta yadayhi yamin ka sɔrɔ ka di Nabilayi Musa ma dɔw ko k'a walan ko min sidril janna k'a dilanlen ka bɔ alijana dɔmɔnɔw de la dɔw ko min zabarjadil akhdar dɔw ko min zumurudil akhdar bɛɛ y'i ta fɔ. Walan kɔnɔ a sɛbɛnnen don, wakila samaniyata alwa, walan 8. Tafsiru cɛ dɔw ko ten, Ala ye Tawureta bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a kan. Bisimila. وقال موسى لأخيه هارون. Musa k'a balimakɛ Haruna ma. اخلفني في قومي. A ko i bɛ ne nɔnabila n ka mɔgɔw cɛ la yan. وأصلح ولا تتبع سبيل I ka المفسدين. ɲɛni kɛ, i kana tugu tiɲɛnikɛlaw ka sira kɔ dɛ. N bɛna taa tile 40 sigili la quoi, n bɛ taa Tawureta minɛ, wahiyu bɛna jigin n kan tile 40 la, n bɛ segin n'a ye ka na d'aw ma yan. ولما جاء موسى لميقاتنا. Ala ko tuma min na Musa nana an ka waati kofɔlen na, وكلمه ربه. Ala kumana Nabilahi Musa fɛ. قال رب أرني أنظر إليك. Aa, Ala kumana Musa fɛ, a ko رب أرني أنظر إليك. A ko Ala, ne b'a fɛ k'e Ala de ye. Allahu akbar. قال لن تراني. Ala ko Musa ma ko لن تراني. لن هنا لن الأبدية للزمخشري. Zamakhshari de b'a fɔ nin لن ma ko لن ماذا الأبدية. A ko Musa لن تراني. A ko Musa ma ko i tɛ se ka ne Ala ye. A ko maa ti ne Ala ye ka tila ka ɲɛnamaya bilen. A b'o cogo de la. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Ɲɛw tɛ se ka Ala digima ɲɔgɔnya, ale de bɛ ɲɛw digima ɲɔgɔnya. Ala de ye dabari masa ye, Ala de ye dugulen masa ye. O tuma na a nana n ka dina a nana n ka kitabu ninnu kɔnɔ, جاء في كتاب نوادر الأصول. A nana نوادر الأصول kɔnɔ k'a fɔ Ala kumana Musa fɛ بقوة 10,000 لسان, nɛn ba nɛn 10,000, o fanga kumakan ko Ala kumana Musa fɛ o la, ka tila k'a fɔ Musa ko Musa ولدي قوة الألسن. A ko nɛn bɛɛ lajɛlen fanga don Ala de bolo. O nana في كتاب نوادر الأصول. ومما جاء في نوادر الأصول ما هذا من الضعفاء ما من مصطلح الحديث كلا olu b'a dɔn نوادر الأصول من الضعفاء كما n'a b'a bariku josi cogo min na. وما نمي لأد وأق وخط وكر ومسند الفردوس ضعفه الشهر كذا نوادر الأصول فزد التاريخ للحاكم فاجتهد. Donc fɛn o fɛn nana nin kitabu, وما نمي لأد ابن عدي وخط الخطيب البغدادي وكذلك كر ابن عساكر ومسند الفردوس, fɛn o fɛn nana ninnu kɔnɔ, هذه كلها تسمى الضعفاء. O kalamu bɛɛ lajɛlen kuma lafulenw nka a bɛ se ka lakari للاستئناس, mɔgɔ bɛ se k'u yɛrɛ diinɛ ko kɔɲɛ dɔw bɛ se ka faamu n'a ye وهكذا إن شاء الله. أيوة ما شاء الله, وقف كده قرآن دي كان وقفا على كان ناس على هيرا إن شاء الله. ولكن انظر إلى الجبل. أقول انظر إلى الجبل, أتيك kulu filɛ. فإن استقر مكانه. فإن استقر مكانه, أقول sabatira a sigiyɔrɔ la, فسوف تراني. أقول من أن موسى. فلما تجلى ربه للجبل جعله أقول دكا. فمن أن على يا kulu kunna جعله دكا, ala ye kulu bɛɛ lajɛlen mugu mugu. وخر موسى صعقا. Aa, ko Musa, سيدنا Musa donna صعقا, kelekusaya y'a sɔrɔ, y'a sawa. الصعق o de ye kelekusaya. Ah, i bɛ sin ka kirin ka ben ten nɔ. Ɔ ni Ala ma ni segin la, ni ti don i la bilen dɛ, a fɔ o de ma الصعقة, kelekusaya. A b'o cogo de la. Aha. فلما أفاق. Tuma min na ne a kirin y'a bila sa, قال سبحانك تبت إليك. A ko sanɛ bɛ Ala ye, ne tugura ka taa ye Ala ma. وأنا أول المؤمنين. A ko ne de ye muminu fɔlɔ ye Ala la. قال يا موسى. A ko ya Musa masa. إني اصطفيتك على الناس برسالاتي. Aa, ni Ala kumana Nabilayi Musa fɛ Turu Sinayi kulu la ka sɔrɔ ka walanw d'a ma, Ala ye kumakan min fɔ a ye, Ala kumana Musa fɛ da ani da. U b'a fɔ Musa ma ko Musa kalimullah, Ala kuma ɲɔgɔn. Ɛɛ Seyidina Musa ulul azmi dɔ don. Seyidina Musa ye ulul azmi ye dɛ. Kira belebele duuru minnu fɔra dugukolo kan, n'o ka fisa ni kira tɔw ye, Seyidina Musa b'a la, walahi. I bɛ Musa ka patɔrɔn dɔn cogo di? Kira ko lahara jɔ don, ni buru fiyɛra, a ko maa fɔlɔ fɔlɔ min bɛ wuli ka bɔ dugukolo kan, a ko y'ale kira ye. A ko ale b'i kɔ yɛlɛma, a b'a sɔrɔ Seyidina Musa bɛ k'i bolo kɔrɔta a la قوائم العرش la, a bɛ se piyew ni ɲɔgɔn cɛ. Musa ye patɔrɔn ye dɛ. An ka taa. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس Ala ko Musa, برسالاتي. y'i kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔw kan ni n ka lɛtiri ye. Ni n ka cidenya ye. وبكلامي. Ani n ka kuma ɲɔgɔnya n ye fisaya mɔgɔw kan ni nin ye. فخذ ما آتيتك. N ye min d'i ma, o minɛ. وكن من I الشاكرين. ka kɛ barikadabaw dɔ ye. وكتبنا له في الألواح Ala ko an ye sɛbɛnni kɛ Musa ye walan in kan. من كل شيء Fɛn bɛɛ lajɛlen dɔ la. موعظة وتفصيلا لكل Ani شيء. waaju kan ani fɛn bɛɛ lajɛlen faranfasiya b'a kɔnɔ. وخذها A بقوة. k'a minɛ ni fanga ye. وأمر قومك يأخذوا I بأحسنها. k'a fɔ i ka mɔgɔw ye u ka minɛni kɛ nabi ahsaniha n'a la kitima yɔrɔw ye. سأريكم دار Ko الفاسقين. tiɲɛnikɛlaw ka so n bɛna yɔrɔ n bɛna jira aw la walahi. Sa'urikum daaral fasiqin. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض A ko maa minnu b'u yɛrɛ bonya min ka kabako jɛngɛ ka b'u ma, u tɛ limaniya la. بغير الحق. K'a sɔrɔ a ma kɛ tiɲɛ ye. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا Ala ko i بها. mana kabako bɛɛ jir'u la, u tɛ sɔn. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه Ni سبيلا. ni kanda sira ye, u t'o minɛ k'o kɛ sira ye. وإن يروا سبيل La الغي yattakhidhuhu sabila, min ye filibantiya sira ye, u b'o minɛ k'o kɛ sira ye. ذلك بأنهم كذبوا Ala بآياتنا ko a b'o ɲɛma u ye an ka ayaw nkalontigiya. وكانوا عنها غافلين. Aa, olu tununa ka bɔ an ka ayaw ma dɛ. والذين كذبوا Ala بآياتنا ko maa minnu ye kabako nkalontigiya. ولقاء Ani الآخرة lahara bɛnɲɔgɔnya nkalontigiya. حبطت Ka أعمالهم baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. هل يجزون Illa إلا ma ما kanu كانوا ya'malun. يعملون. Ala k'u tɛ sara dɔwɛrɛ la fo n'a kɛra u bɛ min baara dɛ. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم. Seydina Musa tuma min na, Seydina Musa taara Tawureta minɛ yɔrɔ la yan'a ka segin, san yuru ye dɔrɔn, a ye mun kɛ? U ka masiri don, o y'a sɔrɔ Banisiralakaw tun taara Kipti ninnu ka fɛn minnu minɛ, u ka masiri minnu minɛ k'a don kan na ni sanu don, a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a yeelen k'a yeelen k'a kɛ tura sanu turadenlama ye. Y'a ye sawa, hali i bɛ o aada ninnu, hali bi nin laada bɛ jotigi ninnu fɛ. I b'a ye i ye jo fariman yɔrɔ o yɔrɔ, dugukolo ka sanu b'a kɔnɔ. Ɔhɔ, ni farila ma dɔrɔn kɛ, sanu b'a kɔnɔ. Ala k'an bɛɛ sababa ma, sanu b'a kɔnɔ dɛ. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم. Aa, Seydina Musa ka mɔgɔw ye minɛni kɛ Musa taalen kɔfɛ, min huliyihim, ka b'u ka masiriw la. عجلا جسدا له A y'a خوار. yelen k'a kɛ turaden ye, lahu khuwarun, misikulekan b'a bolo, misikulekan o b'a o bɛ tura in na. Dɔw ko ten k'a ye wo de bɔ a la, donc fiɲɛ bɛ don a da fɛ ka bɔ a kɔfɛ, a bɛ o fiɲɛ huu dɛ k'a kɛra u ɲɛna i b'a fɔ misikulekan b'a la. Dɔw ko la, Samiri Jibirila de y'a lamɔ, Samiri kelen kelen, Jibirila de y'a lamɔ, a tɔgɔ ye ko Musa. Ala ka kabako de don, a bɛ fɛ ka Ala bɛ fɛ ka kabako jirila quoi, k'a jirila ko mɛlɛkɛ b'i den dɔ lamɔ, a bɛ kɛ kafiri ye, kafiri b'i den dɔ lamɔ, a bɛ kɛ kira ye. N ala ka muso a basi tɛ yen wa? Ɔhɔn, an tɛmɛ n'a ye, a bɛ ɲini ka bɔ an kɔnɔ dɔɔnin muduru. إذا المرء لم يخلق سعيدا من الأزل. A ko إذا المرء لم يخلق سعيدا من الأزل قد خسر. قد خاب من ربى. Den ko ni den, voilà, ni den, إذا المرء لم يخلق سعيدا في الأزل. Ala k'an kunna diya. Ni adamaden bɔgɔ ma taa kunna diya bɔgɔ ta yɔrɔ la kabi ka danni fɔlɔ la, n'i wolola ka na dugukolo kan ba, قد خسر, den pɛrɛdila ko خاب من رباه, min y'a lamɔ o ma, o fana jigi wɔɔrɔ la, parce que i tɛna den ɲɛmɔgɔ dilan bilen. Bisimila, Musa الذي وموسى الذي رباه وموسى الذي O don. الذي رباه. وموسى الذي رباه جبريل كافر. وموسى الذي رباه فرعون مرسل. Voilà, muduru bɛ ka bayitu min fɔ an ye ko فموسى الذي رباه جبريل كافر. Jibril ye Musa min lamɔ, o kɛra kafiri ye. Ɔ, Musa de tɔgɔ dara ko Samiri. Samiri y'a ka dugu de ye, min Madina tɛ Samiri. Voilà, a b'o cogo de la, adamaden de don. Ɔ, Jibril a ba jiginna kungo la jiginyɛso la, a ba fatura, Jibril y'a lamɔ. Ale nana Jibrila ka so sɛnɛ buguri, a y'a ye de, a degera bayɛlɛma ko la. N'i y'o bɔgɔ ta k'o kɛ diɲɛ fɛn o fɛn min kan, a ɲɛnamaya. O tuma jinɛmoriya yɛrɛ dabatɔ daminɛnen filɛ nin ye kan koyi. Ɔ, c'est ça, n'a y'a turu, n'a y'a kɛ fɛn o fɛn min na, i b'a sɔrɔ dɔw ko n'a y'a kɛ, n'a y'a buguri kɛ turaden na, la o kuwaru, turaden bɛ se ka to ka misi kulekan k'a yɛrɛ ma ten nɔ. A ko هذا إله موسى, ko Musa k'an bɛ Ala min ɲini k'o de ye nin ye, an ka batoli daminɛ yɛrɛ kan. Ya ye sawa. Bon, olu dun ka mɔgɔ ninnu caman bɛ yen k'anu يؤمنون بالمحسوسات, ɲɛ bɛ fɛn min ye, olu tun bɛ da o de la quoi, k'a fɔ an ka sigi an ka Ala bato limaniya yɛrɛ la غيبا, dogo la, o caman bɛ yen o ma da o la. Ɔhɔ, bisimila. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. Ala ko yala o m'a ye u bɛ ka kuma turadennin fɛ, ولا يكلم a tɛ kuma u fɛ, ولا يهديهم سبيلا a tɛ ka sira jira u la. اتخذوه وكانوا ظالمين. اتخذوه y'a batu وكانوا ظالمين ninnu kɛra filankafow ye dɛ. ولما سقط في أيديهم. Aa, tuma min na سقط في أيديهم, aa, سقط في أيديهم, arabukan na fɛn fila mana ɲɔgɔn kunbɛn, a bɔ nin ma سقط في أيديهم الندم والتحير. Nimisa ani kamanagan fila mana ɲɔgɔn kunbɛn arabukan na, o de ye سقط في أيديهم, ko taara k'u bolo da. ورأوا أنهم قد ضلوا. U yɛrɛ y'a ye sa k'u filila. قالوا لئن لم يرحمنا ربنا aw nana fɔ na anw ma hinɛ anw na ويغفر لنا k'an ka jurumu yafa لنكونن من من الخاسرين an bɛna kɛ maa bɔnɛnenw ye dɛ. U yɛrɛ ye sira ye sisan. ولما رجع موسى إلى قومه Tuma min na Musa seginna ka na a ka mɔgɔw ma غضبان أسفا a diminen, a huzuninen, قال بئس ما خلفتم aa, ko fɛn cɛjuguyara a ye ne fɔnkɔɲɔgɔnya fɛn min na dɛ من بعدي. Ne taalen kɔfɛ Tori Sinayi kulu la. عجلت أمر ربكم. Yala aw ma ka ko aw teliyara Ala ka koɲɛ ma wa? وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه Musa ye wala minnu يجره kun b'a إليه. bolo, a ye wala ninnu keru, a sina k'a balimakɛ Haruna sama bu mun se ma ten, a bɛ k'a foro ka na nɔfɛ, يجره, a bɛ k'a foro. قال يا ابن أم. A ko ya ne baden, يا ابن أم, e ne baden. قال ابن أم, e ne baden. قال ابن أم. A ko ne baden. إن القوم استضعفوني. Ee, a ko man jate, u ye lafu, u ye kɛ maa jasilen ye. وكادوا U ye يقتلونني. lafu ɲini, sɔsɔni kun bɛna n fa dɛ. فلا تشمت بي O الأعداء. فلا تشمت بي الأعداء, ni e ye nin kɛ ne na, jugu bɛna yɛlɛ n na, kana to jugu ka yɛlɛ n na. ولا تجعلني مع القوم O الظالمين. kana ne fara filankafo jama ninnu kan, ne ma filankafoya kɛ, ne ni ti kelen. قال رب اغفر لي ولأخي. Aa, Musa a hinɛ y'a minɛ, a ko Ala yafa ne ni n balimakɛ ma. وأدخلنا في رحمتك. A ko i k'an don e Ala ka hinɛ na. وأنت أرحم الراحمين. Hinɛbaw la hinɛbaw ye Ala de ye. إن الذين اتخذوا العجل A ko nka Ala a ko maa minnu bɛ yen n'u ye turaden bato, سينالهم غضب من ربهم dimi bɛ n'olu sɔrɔ ka b'u ma yɔrɔ وذلة في الحياة ani الدنيا majigi nin diɲɛ ɲɛnɛmaya in kɔnɔ. وكذلك نجزي المفترين. Ala k'a bɔ ɲɛma, maa minnu nkalon tigɛ k'a da Ala la, an b'u sara nin cogo in de la. والذين عملوا السيئات. Ayiwa, inshallah, Docteur Adam Karambi a yɛrɛ famana k'ale kuma dɔɔni, inshallah a b'a fɛ an ka taa dɔɔni. Ala ka ni saba bɛn. في آية أخرى من قسم ما كان لك إلى آية وراء هارون أبا المكة نبي الله موسى أبا كابي آية وراء أبا فتوى إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. أقول يا إذا إتالي في الله وباكا كجبتو ودرو الله من نسرنا bani Israilakaw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o to ta nin cogo in na. An bɛ mun bɔ nin kɔnɔ? الأخذ بأخف الضررين. Ni kojugu fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ, i b'a lajɛ kojugu fila in na ni tɔɔrɔ ka nɔgɔ, i b'o minɛ belebele k'o de pousser ka bɔ yen, k'o de ɲɔni ka bɔ yen. O de la kama Ibn Taymiya a b'a fɔ a ka kuma dɔ la ko maa hakilima tɛ maa min n'a bɛ ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, ko bɛɛ bɛ se k'o kɛ. O Ibn Taymiya, تعرفونه, شيخ الإسلام, هكذا ko maa hakilima tɛ maa ye maa min bɛ juguman filɛ, ɲuman filɛ, k'a dɔn nin ye ɲuman ye k'o kɛ, nin ye juguman ye k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma, ko e tɛ maa hakilima ye. O a ko maa hakilima ye maa jumɛn ye ale fɛ? Juguman ni juguman fila dalen ɲɔgɔn kɔrɔ, k'a dɔn k'a fɔ nin juguman tɔɔrɔ ka bon ka tɛmɛ nin juguman in kan, o tuma na n kan ka min kɛ o fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, nin ye hɛrɛ ye, nin fana ye hɛrɛ ye, nin hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ nin kan, maa min bɛ se k'o woloma ka bɔ ɲɔgɔn na, k'o de ye maa hakilima ye. O tuma na e k'a lajɛ Harun ye mun kɛ bani Israilakaw n'a tun ko k'a bɛ o fara cogo dɔ la, dɔw tun bɛ na tugu a kɔ ko Haruna ta de tiɲɛ, dɔw fana b'a fɔ ko jotigiw ta de tiɲɛ. N'o kɛra, bani Israilakaw u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa? U tɛ fara ɲɔgɔn kan. Donc o juguya ka bon. A tuma na a y'a to u ka to ta nin cogo in na, ni Musa nana, nabilahi Musa, dilancogo wɛrɛ ka sɔrɔ a la. An ka nin lajɛ an ka ko bɛɛ kɔnɔna na, i b'a lajɛ tɔɔrɔ fila n'a dara ɲɔgɔn kɔrɔ, min tɔɔrɔ ka bon ani min tɔɔrɔ ma bon, i b'a ɲini k'olu de dɔn. An b'a fɔ o ma فقه الأولويات. I kan ka min kɛ waati, n'o tɛ n'i ma farati i bɛ tiɲɛni kɛ dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. شكرا. هكذا إن شاء الله. Docteur Adam a ye kumana ni mawdu min kan k'an to université la, ne yɛrɛ ka bahasu takharuju kɛra ala haza al-mawdu, معايير الموازنة بين المصالح والمفاسد، دراسة مقاصدية. Ni ne yɛrɛ ka thème de ye. N ka n ka an bɛ maîtrise kɛ waati min na fi jamiati Sai, a ye kitabu min fɔ ne ye, Cheikh Ibn Taymiya a ka kitabu, n y'a ka kitabu caman lajɛ, parce que ne kun bɛ fiqhu al-muwazana, fiqhu ko minnu ka fɛn fila da ɲɔgɔn kɔrɔ, tɔɔrɔ fila ɲɔgɔn kunbɛn, siga kelen ta wajibi la, i bɛ jumɛn ta? I bɛ critère jumɛn bɛ yen i b'a dɔn ko nin tɔɔrɔ in ka fɛgɛ ka tɛmɛ nin kan, nin ka fɛgɛ ni nin ye, nin ka fɛgɛ ni nin ye? Walima hɛrɛ fila ɲɔgɔn kunbɛn, n'i kɔni k'i bɛ kelen ta dɔrɔn, kelen bɛ perdre, jumɛn kan ka? O tuma n ye an ye maayiru de dilan o la, critère de dilan a la fo ka taa ban. An ka docteur bɛ yen nɔ, a bɛ yen, ale yɛrɛ, a dɔw yɛrɛ, docteur Mahamadu Dukure bɛna na baasu kɛ don min na, a ko kaba ale bɛ jamiya la yan nɔ, k'a ta ale ka jamiya ta durusu la ka n'a bila bi la, a bɛ balo la wa. Nin ka ɲi, a bɛ nin mɛn, parce que nin bɛ se Niger, u b'a fɔ a ko ma marra biyadi ba'sun ilmi aqwa min haza. Ko kaba ale bɛ université la, kalanden ma sɛbɛnni kɛ mémoire la min tɛmɛna ale bolo la min fanga ka bon ni ne ta ye. Allahu akbar. A ko min nahiyati al-lughawiyya, a ko lugha fan fɛ, a ko Abdallah anta jamil min nahiyati al-lugha, lugha fan fɛ, a ko i ka ɲi wa. A ko wa fima yata'allaq bi nahiyati ta'lilat, ko sa'akhudhu bi udhnika hakaza. Atala Allahu baqa'ahu. Ala ka barika don an ka docteur la hakaza. Donc Ustaz Karam bɛ min fɔ nin, ale fiqhu y'a dama, ale fiqhu bɛ, an b'a fɔ ma ko fiqhul muwazanat wa fiqhul awlawiyat. Ni k'i baasu k'ale la, fiqhu kitabu minnu bɛ k'i ka marju ye, minhum الدكتور محمد سعيد رمضان البوتي، سعيد رمضان البوتي رحمه الله، فترة كانت أكا كتابو، أكا كتابو ضوابط المصلحة أصل ابن أبو الإنفرسيتي عندك بارك على خسره. كذلك الدكتور يوسف القرضاوي، وكذلك ابن عاشور هكذا، voilà. Donc وكذلك المستصفي للغزالي والموافقات للإمام الشاطبي في بصر النبي من كتاب لمقاصد الشريعة، باب مقاصد ماذا؟ الشريعة. وهكذا عز الدين، هكذا جاء في الأحكام السلطانية هكذا للماوردي، تمام، الله كان بيسبب وهكذا. Donc ni kitabu ye kitabu minnu bɛ baara kɛ a mémoire in kɔnɔ, n ye sɛbɛnni kɛ fɛn caman kan f'a taara se yɔrɔ dɔ la, n y'a jira k'a fɔ ni gɛlɛya sera jamana kɔnɔ ka se hakɛ dɔ la, wulu bɛ se ka mara so kɔnɔ. O yɛrɛ de kɛra sababu ye ka fanga don n ka baasu la kosɛbɛ, ma wujudi nususu sɔriha min bɛ wulu haramuya. Mais an tilala ka critères ɲini, ni ko gɛlɛyara ka se yɔrɔ dɔ la, a bɛ se ka daga ni min ye. Mais yanni an k'o sɛbɛn, aa, munumuna dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ dɛ. O tuma na, y'a dɔn asili yɛrɛ ye min ye, malikiya seku dɔ de bɛ yen, ale ye wulu mara quoi. A dɔw y'a sɔrɔ jadaw bɛ yen, olu bɛ mɔgɔw kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ, u ka sow kɔnɔ ani fɛn. Aa, u taara fɔ a ye ko e malikiya cɛkɔrɔba, e belebele, e bɛ wulu mara i ka so cogo di? E m'a kira ka hadisa ye wa, k'a fɔ ni mɔgɔ ye wulu mara i ka so kɔnɔ, don o don kiratu kelen n'o uhudu kulu ɲɔgɔnna baraji bɛ tigɛ ka bɔ i ka baraji la, e t'o kalama? K'ale b'a kalama, sɛbɛnnen bɛ yen. K'ale hadisa in kalan, a b'a kalama, a b'a kalama fana ko hadisa kɛnɛman don. A ko nin ye wulu mara mun kama? A ko law kana malikun hayyan fi zamanina hadha lattakhadha asadan li hirasati dari. Allahu akbar. A ko mana ne nɔfɛ ka na ne jalaki ko wulu wa, ko ne bɛ mali ne ɲɔgɔn maliki fɛ. A ko ne alimami Malik bɛ balo la bi, alimami Malik wulu tɛ dɛ, a k'a bɛ waraba de ta k'a ka so garder. Ne de kɛra n ka madkhali. An ye bahasu de kɛ nin kumakan in kan, ka bahasu kɛ. N taara an ka docteur imamul muhaddisin Baba Ibrahim al-Kameruni atala Allahu baqaahu, ale fana bɛ, ne taara nɔfɛ ka taa ɲininka. Donc n'i ye jateminɛ kɛ, ni a dagara nin ye nin waati in, siranya ka sɔrɔ, maslaha ka sɔrɔ, a ka se ka wulu mara. O tuma na, kira dun ko hadisa kɔnɔ ko wulu bɛ mara fɛn saba kama: wulu bɛ mara fɛrɛ kama, wulu bɛ mara dabaw gɛnni kama, wulu bɛ mara sɛnɛfɛnw tangani kama. O tuma dabaw tangani, dabaw ni de ka girin wa, walima adamadenw ni de ka girin? I kan ka docteur de ɲininka. A ko adamaden ni de ka girin. O tuma n'adamaden ni ka girin, ni nin ka girin ni sariya y'a daga wulu ka mara dabaw ni tangani ka sɔrɔ o tuma ka wulu ta k'a mara adamaden ni tangani ka sɔrɔ siranya waati ani degun waati ani bɛnkanni waati n ko yala a bɛ ɲɛ ko minnu b'a bɛ aw la ko minnu b'a bɛ aw la dɔrɔn n y'a sɛbɛn a kɛra sababu ye ka n ye bahasu min kɛ ka kiima d'a ma ka valeur d'a ma a b'o cogo de la o de la ni karamɔgɔ ɲɛnamaw b'i ɲɛfɛ i bɛ se ka fɛn caman sɛbɛn dɛ ala k'an bɛɛ sababu ma wa hakaza. والذين عملوا السيئات A ko maa minnu bɛ yen n'olu ye juguman baara ثم تابوا من بعدها tila ka tuubi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma وآمنوا ka tila ka limaniya أن ربك من بعدها لغفور a ko رحيم ala yafa mu nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ala yafa masa ye ala ye hinɛ masa ye ولما سكت عن موسى الغضب ala ko tuma min na ni dimi madara ka bɔ nabilayi musa ma أخذ الألواح a musa ye a k'a ye walan ninnu ta وفي نسختها هدى ورحمة a ko fi nuskatiha a sɛbɛnni kɔnɔ kanda b'a la ani ani hinɛ للذين هم لربهم يرهبون maa minnu bɛ yen n'olu bɛ siran ala ɲɛ. واختار موسى قومه سبع واختار موسى قومه 70 رجلا Aa o nana tuma min na ni musa nana ni tawureta ye ka na juru la u nana fɔ ko aa ɛɛ ko musa ka taa i den tulu kɔfɛ ka walan belebele dɔw ta ka na fɛn dɔw sɛbɛnnen don a la ko ko ala y'o sɛbɛn ka d'i ma k'anw bɛna baara kɛ n'o ye an tɛ jɛn ni nin ye dɛ et puis i nana fɔ an ye ko ala kuma n'i fɛ i kelen de bɛ yen nɔ sisan min bɛ yen an ka danaya b'a ma 70 an b'o d'i ma i n'olu bɛ taa turu Sinayi kulu la ala ka taa kuma fɛ olu ka segin ka na turu d'a ma musa bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa maa 70 selen ala bɔra ka kuma an ko musa ko tiɲɛ na ko ala kumana ko an y'a mɛn koyi n'an tɛ se ka segin ka taa kuma jalan fɔ dɛ a k'a yɛrɛ jira an na o 70 fana ko ten a fana ka taa. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا aa musa ka mɔgɔ ye maa 70 u y'o sugandi limikatina ala ko ka na an ka waati dan sigilen na nabilayi musa ye فلما أخذتهم الرجفة bamanan ala kuma n'u fɛ a kasatuhumu rajifatu dugukolo yɛrɛ yɛrɛ y'u sɔrɔ قال ربي لو شئت u bɛɛ lajɛlen halakira u bɛɛ sara n'a tuma musa nana fɔ ala ye sa e ala law sita n'a ye ala diya أهلكتهم من قبل e وإياي ko ninnu halaki ani ne ka kɔn bi ɲɛ nka ne bɔlen ni ninnu ye dugu bɛ ka sigi ka ne kɔnɔ ne ka na ninnu ye ne kelen ka tila ka segin ninnu ɲɛnama tɛ ne bolo ala a ka gɛlɛn dɛ أتهلكنا بما فعل السفهاء منا ko nalomaw i bɛ sɔn ka anw bɛɛ halaki ni nalomaw ka baara kelen ye anw na wa إن هي إلا فتنتك a ko nin ye ala ka jarabi de ye تضل بها من i تشاء bɛ mɔgɔ fili n'a ye maa min ye ala diya وتهدي من i bɛ تشاء mɔgɔ kanda n'a ye maa min ye ala diya أنت ولينا e de فاغفر anw لنا kisiba ye i ka وارحمنا yafa anw ma i ka hinɛ anw na wa anta khayrul ghafirina yafa ba sɔn hɛrɛ ma o ye ala ye واكتب لنا في هذه الدنيا i حسنة ka ɲuman sɛbɛn anw ye nin diɲɛ in kɔnɔ وفي الآخرة وفي الآخرة حسنة يا سوا اكتفاء هكذا لا هرج بك ɲuman fana sɛbɛn an ye وإنا هدنا إليك وإنا هدنا إليك anw kan dara ka taa ala ma إنا هدنا إليك ni yahudiya yɛrɛ bɔra nin lafzu in de la inna hudna ilayk min yahud anw kan dara ka taa ala ma قال عذابي أصيب به من أشاء ko a ka lajaba n b'a kɛ ka mɔgɔ sɔrɔ maa min ye n diya ورحمتي وسعت كل شيء aa sitana ko iblisa ko wa ana shay'un ala ko wa rahmati wasi'at kulla shay'in a ko ne ala ka hinɛ yiriwa tera fɛn bɛɛ lajɛlen na iblisa ko wa ana shay'un k'ale yɛrɛ bɛ fɛn na ko ala m'a fɔ fɛn bɛɛ wa k'ale yɛrɛ ye fɛn dɔ ye a ko wa ana shay'un ala bɛna sama ka bɔ a la sisan فسأكتبها للذين يتقون wa yutuna zakat a ko n bɛna di mɔgɔ n bɛna a sɛbɛn mɔgɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ siran ala ɲɛ ويؤتون الزكاة n'olu bɛ tila ka jaga bɔ yahudiyaw ko anw fana b'o la parce que mun kama a ko ko nahnu nattaqi wa nuti zakata anw bɛ siran ala ɲɛ wa an bɛ jaga bɔ والذين هم بآياتنا a ko ni يؤمنون maa minnu bɛ yen n'olu bɛ limaniya ni ala ka ayaw ye yahudiyaw ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na الذين يتبعون الرسول النبي الأمي ala ko yahudiyaw ma aw fana t'a la ko n ka bɛ mɔgɔw ma allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya maa minnu bɛ tugu nin nabi ɲuman nin kira in kɔ min ye nabi ɲuman ye min ye kunfin ye u bɛ min sɛbɛnni sɔrɔ u ka tawuretaw la tawuretaw kɔnɔ u b'a tɔgɔ sɛbɛnni sɔrɔ u ka tawuretaw kɔnɔ الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة o b'a sɔrɔ min tɔgɔ sɛbɛnnen n'u bolo tawureta kɔnɔ o b'a sɔrɔ u ka tawureta kɔnɔ kira tɔgɔ ye tawureta kɔnɔ ko baru khalit baraklit a tɔgɔ ye injila kɔnɔ iliyahu ya sawa والإنجيل wal injil ani injila kɔnɔ يأمرهم بالمعروف a b'a kɔnɔ a b'u ka tawureta n'u ka injilaw kɔnɔ Kira tɔgɔ sɛbɛnnen don a kɔnɔ k'a fɔ kira bɛna na kɔfɛ n'a bɔra ya'muruhum bil ma'ruf a b'u yamaruya ni sariya dɔn ko ye. Wa yanhahum 'anil munkar. A b'u bali ka bɔ ko kɔnɛw ma. Wa yuhillu lahum at-tayyibat. Fɛn sanuman a b'o daga u ye. Wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Fɛn cɛjugu a b'o harami u kan. Wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Doni girin min tun b'u la a b'o ben ka b'u kan wal aghlal allati kanat 'alayhim ani fereke min tun b'u kan kira bɛ nin bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. فالذين آمنوا به a kuma de bɛna daminɛ sa ala ko maa minnu limaniyara o nabi ɲuman in na وعزروه ka tila k'a bonya ونصروه ka tila k'a dɛmɛ واتبعوا النور الذي أنزل ka tila ka معه tugu nɔɔrɔ kɔ nɔɔrɔ min jiginna ka d'a ma n'o ye kuranɛ ye أولئك هم المفلحون olu de ye niyɔrɔ sɔrɔbaw ye maa jɛɲɛnenw ye ala k'an fara olu kan. قل يا أيها الناس Docteur Adama bɛna taaliku dɔ kɛ inshallah. Ala sababa bɛɛ. أقول أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين ما منه في كلمة كل أبنا قرآن كنا يرى أبنا حديثه كنا فقالوا كفو كل بي كل ذو بكل التبعيد ليس للتعميم في بودي لفهم ده زي بدو بحديثين ده كل بدعة ضلالة وكل بدعة في النار ليه بكل يقرأ فلان k'i ka kulu yɛrɛ de kɔrɔ dɔn usulu bɛ kulu bɔ bɔ ɲɔgɔn na de a b'a fɔ yɔrɔ dɔ la a ko hada wa utiyat a bɛ kuma na Balkisa kan ko ten wa utiyat min kulli shay n'a y'a sɔrɔ utiyat min kulli shay tuma min na a sera Sulemana ka yɔrɔ la a ye fɛn kɛ a ma deli ka min ye o tɛ wa e de ko ko wa utiyat i bɛ kulu in tafsiri cogo di a bɛ kuma tuma dɔrɔn Maka kan a b'a fɔ tujuba ilayhi samaratu kulli shay aliman tɛ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ tɛ Maka o fɛn caman de kɔni bɛ yen a bɛɛ bɛ yan a bɛɛ tɛ yen fɛn caman de kɔni bɛ sama ka se o tuma na f'an ka kuluw bɔ ɲɔgɔn na de o de la a ko yan ko wasi'at kulla shay wa rahmati wasi'at kulla shay mɛ sitana t'a la dɛ a t'a la o. Tuma an bɛ kuluw bɔ ɲɔgɔn na kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar laysa kullu bid'atin dalala bid'a dɔw bɛ olu tɛ dalala ye o tuma na n b'a fɛ ka jira i la hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a ka basu dɔ kɛ i bɛ se ka kalimatu kul i bɛ se k'i ka basu kɛ kulu yɛrɛ dɔrɔn kan a bɛ kɛ fɛn nafama ye kulu dɔw bɛ na li tabi'id kan'a kɔrɔ fɔ k'a bɛɛ dɛ a fanba de ko don i n'a fɔ an ye dalilu minnu di di tan nin cogo in na i b'a fɔ ko aa Mada y'an invité bi ka taa suntigɛ k'a fɛ yen wa akalna kulla shay a ye lɛ dun wa la la ma anta qulta akalna kulla shay wallahi hadha laysa bi shay ولكن أنتم تأكلونه لا ما مرة تقول أكلنا كل شيء وشربنا كل شيء هل شربتم الخمر؟ لا لك أكل مدام أيوة جزاكم الله خيرا أيوة نعم التعليق donc jɔnmiya kalanden minnu bɛ yan ka bɛ se ka labusa ninnu dɔw ta ka bahasu k'a kan wa hakaza inshallah ala k'an bɛɛ sababa ma wa hakaza. قل يا أيها الناس ala ko y'aw adamadenw. إني رسول الله إليكم جميعا. ne ala ka kira de ka na aw bɛɛ lajɛlen ma. الذي له ملك السماوات والأرض. masa min ni sankolo dugukolo masa ye a ta ye. لا إله إلا هو. masi tɛ yen fɔ ala kelen. يحيي ويميت. ala de bɛ ɲɛnamali kɛ a bɛ fagali kɛ. فآمنوا بالله ورسوله. a ye limaniya ala n'a ka kira la. النبي الأمي. ne ye nabi ɲuman ye min ye kunfin ye. الذي يؤمن بالله وكلماته. nabi ɲuman min n'a bɛ limaniya ala la a n'a ka kumakan. واتبعوه لعلكم تهتدون. واتبعوا أيتكم النبي من لعلكم تهتدون ولا صوب كندا. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق. ألقوا أيوة جماعة دوب موسى كمغلا ولد كان ذلك كتال شيما وبه يعدلون وبلا درياناي يا سوا وبه يعدلون وبلا درياناي. وقطعناهم 12 أسباطا أسباطا أمما. على أن يتقوا جماعة كلتا أن كلينه. وأوحينا إلى موسى. وقطعناهم على أن يتقوا 12 أسباطا جماعة كلتا أن فلاي. أمما. أمما من دم من دم دو يا سوا. bon mun ye bɔnzɔn a sibtu o ye minnu ye bɔnzɔn bɔnzɔnw ye u b'a fɔ de ma al asbatu wa umaman k'u kɛ manden mandenw ye. O kɛra jamakulu 12 de ye. Tuma o jamakulu 12 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan tuma min na ko Musa ma I bɛ ji de ɲini ka d'an ma, an bɛ ji min. Wa anw groupe 12 b'anw fɛ yan, maa si ni maa si tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ, n b'o f'i ye, an tɛ bɛn. Donc o de ye ko nadrib bi asaka alhajara fanfajarat minhu isnata asharata aynan, a b'o cogo la, kad alima kullu unasin mashrabahum. وأوحينا إلى موسى. Ala ko an ye wahayu kɛ ka taa Musa ma. إذ استسقاه قومه. Ha, ya min suratul Baqara kɔnɔ, wa istasqa Musa li qaumihi, tuma min na Musa ka mɔgɔw y'a ka y'a jideli ɲini. أن اضرب بعصاك الحجر. Aya, limaza alif wa lam nana hajarun kan? An idrib bi asaka al hajara, wajira ka fara dɔɔni de don. Voilà, c'est ça. Voilà, alif wa lam huna lil ahadiyya, ka fara dɔɔni kɔrɔ don quoi. Ɔ yaya, fara in tun bɛ yaala Nabilahi Musa nɔfɛ. Fara in ni Musa tun b'a ko, a b'a ka fini gulon fara min na, o fara in de ye nin ye. Bari ka Nabilahi Musa kɔrɔ, bɛɛ bɛ jɛ ka taa ko yɔrɔ min na, ko Musa, Musa tɛ taa fara olu kan ka ko. Ko n'a ye Musa tɛ taa fara olu kan ka ko, k'i b'a sɔrɔ ko bana dogolen dɔ bɛ Musa la, cɛya bana na min tɛ se ka ye. U nana o fɔ Musa ma, annahu adrad ha. Aa, o tuma na Ala b'a fɛ k'a juru la o bana tɛ Musa la. Musa bɛ taa fɔ yɔrɔ jan fɛ ka taa ko. Musa bɛ ka fini bila farani min sanfɛ, Musa wulila k'a bɛ taa ka fini ta dɔrɔn, fara bɛ ka boli, Musa bɛ ka boli fara nɔfɛ. N'o bana tuma min na, hali n'a bɛ yɔrɔ jan fɛ, a boli, k'a bɛ bɔ a kalama. U nana fɔ, aa, k'an bɛ ka fiɲɛ min fɔ Musa la, ko fiɲɛ t'a la dɛ, ko fiɲɛ t'a la. Ni Ala ka kira de, o de Ala bɛ k'a fɔ maa minnu ye Ala ka kira ka sabali, wala takunu kallazina azaw Musa, a kana kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn i n'a fɔ maa minnu ye Seydina Musa tɔɔrɔ dɛ. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu, Ala ka sɔrɔ ka Musa jɛya ka b'u ka fɔlen ma, u ye bana min nkalon tigɛ k'a da Musa la. O tuma farani min kɛra sababu ye n'o wulila ka boli ni Musa ka fini ye, Musa ye farani de bugɔ, k'a bugɔ fo farani bɛ kasi. O kɛlen, fara in tora a bɛ yaala Nabilahi Musa nɔfɛ, fara in kɛra Musa jɛɲɔgɔn dɔ ye. O tuma don min ko mago bɛ ji la, Musa sinna ka fara in gosi ten. Fara in ko kana la shakli murabba, quatre carré de don. Donc a côté kelen o côté kelen, ji sira saba bɔra a la, 3 fois 4, ça fait combien? 12. O tuma a kɛra sarata ani fila ye, bɛɛ lajɛlen y'u ka ji min. Kad alima kullu unasin mashrabahum, jamakulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'u min yɔrɔ dɔn. فانبجست منه 12 عينا. Fan fan bajasat fan fajarat ala sawa, a bɛɛ lajɛlen mutaradifat, ji sira 12 de koyira ka bɔ a la. قد علم كل أناس مشربهم. Jamakulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'u ka min yɔrɔ dɔn. وظللنا عليهم الغمام. Aw nana ko Musa, ko Musa bɛ cogo min na, ko i bɔra n'an ye dugu la, Firawuna ka mɔgɔw fana halakira, o ye tiɲɛ ye, ka n'an fili kungo lankolon kɔnɔ, so ti yan, foyi ti yan, a bɛ ɲɛ, an mago bɛ suma na. U y'o fɔ dɔrɔn, ko zallalna alayhim al-ghamam, Ala ko an ye kabanɔgɔ tɛ suma y'u kan. وأنزلنا عليهم المن والسلوى. U nana fɔ Musa ma ko fini t'an bolo dɛ, dugu jɛra, bɛɛ taara i ka fini gulonlen sɔrɔ jiri la min bɛ bɛn kɔntiri ma, u y'o ta k'o don. U nana fɔ Musa ye, dumuni ko bɛ kɛ cogo di, an tɛ tobili kɛ dɛ. Ala k'o tɛ baasi ye, ni dugu jɛra, bɛɛ bɛ taa kungo la, bin cɛ la, i bɛ taa kɔnɔnin tuluman jirannen sɔrɔ, i b'a dun k'i fa ani di jɛma. Ala k'o kana mara dɔrɔn. كلوا من طيبات ما رزقناكم. كلوا من طيبات، Ala ka dumuni kɛ ka bɔ fɛn sanumanw na. Wala razaqnakum, an y'aw garijɛgɛ ni fɛn min ye. وما ظلمونا. Ala ko ma anw ya almannu wa salwa, almannu o ye di jɛma ye, asalwa o ye kɔnɔnin tuluman ye. Ni ɲɔgɔnna ladege dɔw bɛ sɔrɔ an fɛ fi Madinatu Mopti, an b'a fɔ o ma ko dugu dugu k'a ni kala kala, dugu dugu ni kala kala. Mɔdɔrɔ olu ka di koyi, dugu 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 falen kɛlen sɔgɔma daraka ye fihi ma fi b'o cogo la. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ala ko tɛ ma zalamuna, ma anw tɔɲɛ, walakin kanu anfusahum yazlimuna, olu de yɛrɛ kun tɔɲɛ n'a tigɛli ye. Ala ko kana mara, o y'a mara, sogo tolili, sogo ye tolili daminɛ o don de. O de la kira ko lawla bani Israila lam yakhriz laham, ni bani Israila kaw kun tɛ, sogo kun tɛ toli, wallahi sogo kun tɛ toli. O tuma o y'a mara, sogo tolili daminɛ na o don. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية. Ya sa wa iz qila lahum uskunu hadhihi alqarya, Ala ko tuma min na an k'u ma u ka taa sigi nin duguba in kɔnɔ. وكلوا منها حيث شئتم. Uskunu hadhihi alqarya, n'o ye Baitul Maqdis dugu in ye, wa kulu minha, ka dumuni kɛ ka bɔ nin dugu in na, haythu shi'tum, cogo min y'u diya. وقولوا U ka حطة. jurumu benko kuma fɔ u dontɔ dugu da kɔnɔ, dugu donda la. وادخلوا الباب Ala سجدا. k'u ka don dugu la sujada, n'u ma jiginnen. نغفر لكم خطيئاتكم. Ala ko an b'u ka jurumu bɛɛ lajɛlen bin. سنزيد المحسنين. Ala ko ɲumankɛlaw, an bɛ n'olu jidi. A y'an ta tuguni Sulemani, hikima dɔ b'a yɔrɔ la, wa iz qila. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه Ni ɲɔgɔn bɛ suratul القرية. Baqara kɔnɔ, i bɛ ka Kuranɛ yɛrɛ anna al-Qur'an mu'jizun bi lafzihi. Wa bi ma'anahu k'a dɔn kuranɛ ye Ala ka kabako ye. Nin yɔrɔ bɛ suratul bakara kɔnɔ nin lafzu la, farku 10 o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, différence 10 nin yɔrɔ a sɛbɛnnen nin cogo in na. Juste n b'a différence 10 n b'a bɛɛ lajɛlen jate k'a jira a la cogo di nin ko cogo di. Wa iz wa iz qila, i bɛ jɔ yen. Bakara ko wa iz qulna lahum, a faamuna wa? O ye joli ye? Kelen. اسكنوا هذه القرية. Bakara ta b'a fɔ udkhulu hadhihi alqarya, o ye joli ye? Fila. وكلوا منها حيث شئتم. Bakara b'a fɔ wakulu minha ragdan haythu shi'tum. وقولوا حطة. Bakara b'a fɔ wadkhulu albaba sujjadan wa qulu hittatun, o ye joli ye? Naani. Nin b'a fɔ wa qulu hittatun وادخلوا الباب سجدا. O différence filɛ nin ye. نغفر لكم خطيئاتكم. Tughfar lakum khatayakum, o ye joli ye? Duuru. سنزيد المحسنين. Wa sanazidul muhsinin, o ye Bakara ta, o ye joli ye? Wɔɔrɔ. فبدل الذين ظلموا منهم Bakara ta قولا b'a fɔ fa baddala allazina zalamu qawlan, o tɛ minhum k'a la, o ye joli ye? Wolonwula. غير الذي قيل لهم. O b'u bɛɛ la, ghayra allazi qila lahum, u bɛɛ ye kelen ye o la. فأرسلنا عليهم رجسا من السماء. Anzalna ala allazina zalamu rijsan, o ye joli ye? Seegin. بما كانوا يظلمون. Rijsan fa anzalna fa arsalna, o ye seegin ye. A faamuna? Ninnu ta Bakara ta la ko fa anzalna ala allazina zalamu ya isa wa rijsan fa anzal fa anzalna ala allazina zalamu rijsan min as-samai. بما كانوا يظلمون. بما كانوا يظلمون, o yani Bakara ta ye بما كانوا يفسقون tan. الله أكبر. الله أكبر. Farku 10 o de bɛ aya fila ni ɲɔgɔn cɛ, farku 10. Segin a kan tugun, Sulemani. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية. وإذ قلنا لهم ادخلوا هذه القرية, ya isa wa fila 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 ni ɲɔgɔn kɔrɔ. وإذ قلنا, o ye Bakara ta ye, yan ta ye وإذ قيل. قيل. N b'a fɔ اسكنوا, o ye fila ye. Bakara b'a fɔ ادخلوا هذه القرية, o ye joli ye? O ye fila. A bɛ taa ten de. وكلوا منها حيث شئتم. Nin b'a fɔ وكلوا منها رغدا حيث شئتم. وقولوا حطة. Nin b'a fɔ وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة, ale وادخلوا الباب سجدا de bila ɲɛfɛ, وقولوا حطة. A faamuna wa? وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم An ka خطيئاتكم. jate ta ɲɔgɔn fɛ pour que i yɛrɛ ka se k'a bɛɛ jate ɲɔgɔn fɛ. هذا الذي نريد أولا وإذ قيل لهم, o ye kelen ye. Nin b'a fɔ وإذ قلنا لهم, filanan ni اسكنوا هذه القرية, nin b'a fɔ ادخلوا هذه القرية, o ye joli? Fila. وكلوا وكلوا منها منها حيث حيث شئتم, nin b'a fɔ وكلوا منها رغدا حيث شئتم, o ye joli? Saba. وقولوا حطة. O bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la, وقولوا حطة, o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. وادخلوا الباب سجدا. وادخلوا الباب سجدا, o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la. نغفر لكم خطيئاتكم. نغفر. وادخلوا الباب سجدا. قولوا حطة ولا وقولوا حطة. وادخلوا الباب سجدا كم تقدمني تأخيره ولا نوجد بتجري. نغفر لكم خطيئاتكم. نغفر دنيا يغفر ويجري دورو ni خطيئاتكم يا دنيا خطاياكم وور. سنزيد دنيا المحسنين. وسنزيد المحسنين جولي ولولا. وبدل الذين ظلموا منهم قولا. ni فبدل الذين ظلموا قولا منهم تبقى على وجري شيء غير الذي قيل لهم. على صباح ذلك. فأرسلنا عليهم رجسا. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا بما كانوا يظلمون. يظلمون, ويتاني بما كانوا يفسقون. نعم إن شاء الله. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر. Ala ko ko ɲininka عن القرية, duguba in na, التي كانت حاضرة البحر, dugu min kun bɛ badagɛrɛn na. إذ أيوة إن شاء الله. وعليكم السلام. An y'a sariw de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a ta ka na. A kɔrɔ fɔra. N y'a a kɔrɔ de fɔ fɔlɔ, n ka sɔrɔ k'a fɔ Sulemani ka segin kɔngɔ dɔɔnin bɛ kamara la. إذا هذا هو العلم كما علق الأستاذ أحمد عثمان تراوري. ولذلك قلنا أن يبقى kalandenw ɲɛna, ni kitabu san, n'i yɛrɛ b'a kalan i yɛrɛ ye, ne ka sira t'a la. Ni ma arabukan mɛn ka fɔ dɔrɔn, n bɛ kitabu dɔ san, n b'a kalan n yɛrɛ ye. Ne tɛ karamɔgɔ minɛ k'a fɔ ko n b'o kɛ n ka marijiw ye, ne yɛrɛ b'a dɔn n yɛrɛ ye ten. U bɛ kɛ o, mais fo karamɔgɔ dɔ de ka k'i la. Hali karamɔgɔ n'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, olu bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko dɔ la. Ne ye nin yɔrɔ faamu ta, e ka faamuya yɛ cogo di a la? Dɔ nana ne ɲininka nin kiti la, o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye kitabu caman lajɛ, mais i bɛ tila k'i tɔmɔɲɔgɔn dɔ ɲininka bilen kɔ tun. Aa, ne ye nin kiti in faamu ta nin cogo in na, yala e delila ka fɛn wɛrɛ m'a la wa? Ne khilafu t'a la. O bɛ kɛ. O tuma na toujours nin min filɛ, e bɛ se ka nin dɔ i yɛrɛ ye ta cogo di ka ni ninnu bɔ bɔ ta nin cogo in na? Han, o tuma na a ka hakili to a la. I ɲɛ bɛ karamɔgɔ minnu na yan, o bɛ ɲɔgɔn kalama dɛ. Dɔ bɛ ɲininka mariji fɛnkɛ dɔ la, masala dɔ la, a b'a fɔ ko bɔn, i k'an kɔnɔ dɔɔnin. Ahmad bɛ ne wele, a bɛ ne ɲininka ko dɔ la, a ko n b'a fɛ ka nin fatuwa kɛ, e hakili la ta ye joli? I delila ka kuma dɔ mɛn a la wa? A dɔrɔn ne b'a fɔ ko n bɛ dɔ mɛn a la, wala n b'a fɔ n ma dɔ mɛn a la. E ka fatuwa ani ne ka fatuwa kelen don. Wala ne yɛrɛ bɛ ɲininka fɛn dɔ la, n bɛ fɛn dɔ dɔn a la dɛ, mais n b'a wele. Et surtout téléphone in nani filɛ sisan, a ye ko caman nɔgɔya dɛ. O tuma na a ka gɛrɛ karamɔgɔw la, a ka gɛrɛ karamɔgɔw la, u k'aw bilasira. O de kama n m'a kanu an ka tɛmɛ nin yɔrɔnin na ten, f'an ka jɔ ka tahaliku dɔ kɛ k'an sɔnni gangan nin yɔrɔ in na, ka mun fɔ, ka somɔgɔ suma sama jumɛn sama ka bɔ yan. O de ye mulazamatu al-ulama wa shuyukh. I k'i karamɔgɔ, i k'olu lazimi, kana yaada. N ka denmisɛnninw caman bɛ yen, n'a sera ka arabukan mɛn dɔrɔn, i b'a ye a bɛ fanga ale yɛrɛ fɛ, a t'a kun bɔ bilen. N y'a ye dɔ b'a fɔra an ka karamɔgɔ dɔ ma ko kuraji, a kalanden delila k'a fɔ Ahmad yɛrɛ de ma ko taa muraja kɛ. Ah, donc ale yɛrɛ kɔni, ale fɛ, ale kɔni muraja caman kɛ ka ban, ale yangara kitabu caman kunna. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. A di Ahmad ma fana b'a fɛ ka taa. N'i y'a ye ne ka ko hada huwa al-ilm, parce que n y'a fɔ ka da kun dɔ de kan. Jamiya la, k'a daminɛ a san fɛn na, i bɛ san 4, san 4 de k'a la. Ɔ, mais o kɛlen don ko karamɔgɔ minnu préparé ka bila, karamɔgɔ minnu da bɛ tɛmɛ min kan, a ka dɔgɔ dɛ. U bɛ taga sugu tɛ kelen ye, da ka dɔgɔ karamɔgɔ 20 ani kɔ, i bɛ tɛmɛ, u b'a kɛrɛnkɛrɛn de, olu bɛɛ lajɛlen k'u ta de f'i ye. Sabu ni sanawula karamɔgɔw ni i bɛ sangale, i mana bolo, i n'olu karamɔgɔw, karamɔgɔ wɛrɛw ka nafa, i ka karamɔgɔ ka caya, i ka kuma caman mɛn, i ni mutakassisu caman kɛ ɲɔgɔn ye. Sani i bɛ taa tabarujo, i ni karamɔgɔ caman de bɛ ɲɔgɔn ye. Nka n tɛ k'a fɔ fɛn wɛrɛ kama dɛ. Ne kɔni, an ye o karamɔgɔ 20 ninnu, ne ye Ala y'a nɔgɔya, an y'o mukabala kɛ ka taa ban. An bɛ suratu Bakara yɛrɛ tafsiri, mais karamɔgɔ si da ma se nin ma. Atakbir. Si da ma se nin ma. Bon, filan ne yɛrɛ tun bɛ aya ninnu kalan, mais ne fana ma, ne fana tun bɛ ne tanbihu kɔni ye quoi. N bɛ aya ninnu kalan, a bɛ tɛmɛ a kan nka n bɛ n ma yɔrɔ ye, Ala man garijɛgɛ a la, n ko nin da nin faranfasiya ninnu jateminɛ ninnu kɛ. Sisan de bɔra kalama de, sisan de bɔra kalama. Mais o fana, n ka karamɔgɔ su 20 ni kɔ in jamiya la, o kɛlen don k'u programme k'u bila cogo min na, a kelen ma, a kelen da ma se a ma. N'o bɛ fɛn jira, a bɛ a b'a a bɛ a bɛ majilisi bonya fana de jira, a jira dɔnni dɔw bɛ se ka sɔrɔ yan, olu fana i bɛ jamiya kɛ yɛrɛ, i t'a mɛn. M'a faamuya? Ɔ, ne k'o kuma de fɔ. Ya masha Allah. Aywa. في زيادة. Aywa. وهذا خضر الذي أوتي العلم اللدني في زمانه موسى على قومه فرعون الذين اهتدوا بعلمه يقولون هل أتبع على أن تعلمني مما علمت رشدا. الله أكبر مليه. جزاكم الله خيرا. عليك. أكرمك الله. أيوة، أنا أستاذ الشيخ أحمد تراوري. أيوة، إيه تعليق منك، نشكره جزيل الشكر. A bɛ ka majilisu yɛrɛ, Ala ye sharafu min kɛ majilisu ye, a kumana o dɔw kan. Fa bi shahadatihim natakallamu insha Allah. Jazakallahu khairan. Donc majlisudenw, Ahmad ye min fɔ nin ye hɛrɛba de ye. An bɛ fɛn fɛn kalan yan don o don. Enregistrement in bɛ taa yɔrɔ caman, ne yɛrɛ b'a ci yɔrɔ min na, jamana kelen yɛrɛ tɛ. A dɔw bɛ waa nata de, aa, ko lamɛnni ninnu bɔ, n'olu tun bɛ se ka kɛ majlisu in kɛnɛ kan yan, surtout Ivoirien. Ne yɛrɛ ka zamili dɔ bɛ yen, denmisɛn teri dɔ koyi, fila bɛɛ, Adam Sise wa Ibrahim Bamba, n'an tun bɛ se ka kɛ yan cogo di? Mais don o don ne b'a ci u ma. Karamɔgɔkɛ filɛ nin ye, a ko k'ale ye kalan kɛ Saudiya jamana na, Makka ani Madina. Abubakar Jazairi yɛrɛ ka kalandenw don, ani Ibn Baz yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye, a ye caman f'o la yan. Mais fɛn min fɔra nin yɔrɔ in na, ale ma deli k'a mɛn a ka arabu jamana sigi yɛrɛ bɛɛ. Dɔnni, Ala bɛ se ka fɛn dɔ garisɛgɛ don i la dɔnni kunda, ka sɔrɔ i ma taa ba kɔ, i ma taa ba ɲɛ. An ka karamɔgɔ dɔw bɛ yan halisa Mali in kɔnɔna na yan, o ma taa arabu jamana na o. Mais i bɛ t'i ka kalan kɛ ka segin ka na, n'olu kumana, i bɛ darisu ta u fɛ de. منهما الشيخ مصطفى وغي في براولي، الشيخ مصباح وغي في براولي، أنو يغنو يغنو، الشيخ عمر بارو في كي، أنو يغنى يغنو، سعيد بارو في كي. O tuma na, dɔnni de ye dɔnni ye. A dɔrɔn, Ala bɛ se ka a sɔrɔli nɔgɔya yɔrɔ dɔ de la, mais tuma dɔ la, Ala b'i garisɛgɛ, i yɛrɛ tɛ taa yɔrɔ si, i sigida la, i b'a bɛɛ sɔrɔ yen, i b'a bɛɛ sɔrɔ yen. Ila man huwa afqahu minhu. O tuma na, an ka hakili to a la, nin hɛrɛba de an sigilen don majlisu min na. I t'a hɛrɛ dɔn, i t'a hɛrɛ dɔn. N'a y'a sɔrɔ i b'a hɛrɛ dɔn, e yɛrɛ b'a nata de. Ni majlisu in banna, ni sunkalo banna, an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di? Halisa an ka dugawu kɛ dugu ye, halisa an ka dugawu kɛ dugu ye. Maa bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ a dɔnni na, hali arabu jamana i t'a sɔrɔ. Wala ko a bɛ se ka taa seliji ta. An balima dɔ bɛ yen, a bɛ to ka taa baro kɛ min nɔfɛ k'an to fɛnkɛ la Bamakɔ yen, ni min ye, a bɛ to ka taa bila u kan fɛ kosɛbɛ. Yan kalanden yɛrɛ dɔ don, a bɛ doctorat labɛnna sisan Maroc, centre dɔ bɛ Maroc, u bɛ to ka les Occidentaux, les Français, les Espagnols, les Allemands ani Yougoslaves, olu de bɛ to ka taa arabu kalan. Ale fana, a n'o centre den dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ, tubabu ninnu dɔn. O ale delila ka darisu dɔ fɔ ni tubabu kɛ, allemand don. A ko ko ni harifu jari nana, ni kalima min nana kɔfɛ, k'a bɛ kɛ majurura. A y'a misaliya caman d'a ma. Mais ni allemand in, a bɛ kalan kɛ centre in na bi, docteur dɔ de b'o kalan yen, o ka centre in na yen. O nakun ye ka bɔ Europe ka na arabukan kalan o yɔrɔ la. Don dɔ la, ale tora, a tora ka kuranɛ kalan na, a nana ye, wala kitabu dɔ kalan na, a y'a sɛbɛn ko fi makkata. A taara yira fɛnkɛ la, u ka docteur dɔ la centre in na yen, ko fi filɛ nin ye, ko bɔnna, a bɛ kɛ fi makkata. Docteur nin ko ko bon, ko hada khata, ko khataw de bɛ nin, k'a bɛ kɛ ko fi makkati. Wa a seginna ka na, a nana fɔ ka an ka kalanden dɔ don, a ye kalan kɛ yan, mais sisan a bɛ Maroc de, a bɛ doctorat de kɛra yen. A ko ko e ko ko ni harifu jaru nana, kalima min nana kɔfɛ, k'a bɛ kɛ majurur ye, ko mais ne y'an ka docteur ɲininka yan fɛ, ko a ko ko nin ye khataw de ye. A ko la, ko nin kayida in t'a la, nin ye exception ye. A taara fɔ cɛ ɲɛna yan fɛ ko ale y'a fɔ dɔ ɲɛna, ko a ko k'i y'a fɔ cogo min na, k'o tɛ, ko a tigi bɛ bɔ jamana de ma, ko malien, ko wa ma alaqatu mali bi lugha al arabiyya, k'ale arabu de ye, ko malien bɛ se ka arabu dɔ ka tɛmɛ ale kan. A ko bon, i tɛ jɔ n ka dalilu dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔna na. A ye suratul fatih yɔrɔ dɔ ta, ko bi batni makkata, k'e dɔ ma ye a la, bi batni makkata. A y'a ye hada mudaf mudafun ilayhi, alimani a ma faamu ka ɲɛ. A ko bon, n bɛ dalilu wɛrɛ d'i ma. A ko inna awwala baytin wudi'a linnasi lallazi bi bakkata. A girinna ka d'ale kan k'a embrasser, ka 100 euros bɔ ka d'a ma o yɔrɔ la. U taara château d'eau sigi u ka dugu la sisan, Bamana Khalil hada, voilà, o ma château sigi a ka dugu la, ni allemand ninnu de y'a kɛ. N'i y'a kɛ arabu kalan yan de, yan kalanyɔrɔ in na yan. Wa filɛ nin, a y'a datu arabukɛ la. I bɛ n'i jɔ a a ye kisa in faamu kɔni ka ɲi. A ma kalan kɛ yɔrɔ si, a ye kalan kɛ Mali kɔnɔna ye, mais nin ye arabu de ye. A ye min fɔ a da tora a la, a ma tiɲɛ fɔ. Ala ka hakilima d'a ma. N ka kuma kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye, i k'i jija hali n'i ma taa arabu jamana la, i bɛ se ka to yan. N y'a fɔ i yɛrɛ ka kuma dɔ la, n ko kalanden yɛrɛ ka garisigɛ fɔlɔ ye min ye, karamɔgɔ ɲuman. N'Ala y'i garisigɛ o la k'i to i ka sigida la, i lafiya la. O sɔrɔbaliya de y'a kɛ i bɛ bɔ ka taa. Hali o bɔli yɛrɛ kɔfɛ, n'Ala m'i garisigɛ karamɔgɔ ɲuman na, i taara cogo min na, i bɛ segin ka na ten de. Ala ka hakilima d'a ma. Ala k'an bɛɛ sababu ma. Ala ka tawfiko k'an ɲɛ. Donc karan bɛ saya an ka kalanden min tɔgɔ fɔ, Khalid Insan Mubarak. Kalanden minnu bɛ barika b'a la, parce que an ɲɔgɔn kun bɛ bon an ɲɔgɔn kun bɛ bamana ka furusiri don, n ka mariage don, ne taara f'u ka dugu la, an ɲɔgɔn kun bɛ kosɛbɛ. Yɛrɛ taara ka taa n fo kosɛbɛ, n n'a fɔ ko barikatigi don. N y'a fɔ o de la, kalanden dɔw bɛ yen, u bɔ jamana kɔnɔ ka na, hali n'u y'a dɔn k'u ka karamɔgɔ nana yɔrɔ la, u ka sira t'a la, u mago t'a la. I b'a kɛ jɔn na? I b'a k'i yɛrɛ de la. I tɛ karamɔgɔ barika ɲini, ni y'a dabɔ kun ye kalandenw k'i yɛrɛ barika ɲini kɛ. Ni min karamɔgɔ barika ɲini, i sigi k'a lajɛ kalandenw bɛna min k'i la kɛ. Kama ta denu. Sira foyi t'a la. Ala k'an bɛɛ sababu ma. A kɛra. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر. واسألهم يكون ينقى كبر دوبا من دوبا من كون سجلون وبدلا. إذ يعدون في السبت. كم تكادو يبدلا كرامو. سو كادو بتامو ينبدلا. وسألهم عن القرية كبر دوبا التي كانت حاضرة البحر. دوبا من كون حضر لنا بدلا. نرى لكم متكادو يبدلا. إذ يعدون في السبت. على قول إذ يعدون في السبت دون نبنا تاسير بدنا سير الدبور ساوسا كرام الدين كوسيني يورين دون سنتر من زريعة. نرى ما بوسيبا. أتونا فهم بلي. دنگر. إذ يعدون دون نبتا في السبت وكسير دونا. إذ تأتيهم هيتانهم. إذ تأتيهم هيتانهم دومنا على قول تمامنا نوكا جعوا بينهما. يوم سبتهم. يوم سبتهم دومنا نوبي سبيل كينجيا. مانا دوم بدو سبيل لا شرعا شرعا شرعا. كرامني أنا فين ده. كسينا بوني جونين دو يدورو كسينا تافلي كسينا فين فجعلا كنا. جو أكسبه كنا يورني كله. أجيرو فلني كرام. إبي سورة نيسمه. إدماني سورة شرعا شرعا إبا سبي شرعا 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 شيء سبا. لما سورة نسبي فوش يقولون لا. أي أي والله آية يقولوا واسألهم عن القرية أبدا من أي كتاب لا شرعا إن شرعا يقول كشيء سبا. أتوا كتلا كسرعة فوش يقولون لا. أتمنى أسبندي bozo ba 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 do ka jola ba wal sesa wal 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 mo ba ke ngile kula ka do jola auto ngile kudo we na ka do e e ngile kudo e ko ba do ne wala wal ma aba do ka fa kolo la abu fa tata jela wallahi wala ba annasi fana ka nyagami budo ni na ni ya fili yoro mi jega bi na ke ka fambe la jelen fa mutego bina de surra'an ubangine ala jarabi mi nyogonda nunu ka de ala bi son jega la utogo la me e pati jarabi duguye parce mun kama ala ye duma do ne di manden temene ma ko ka ke batu ko de fa khala fufi fa hadana allah bi ala de muhammadu manden kan dala sibiri o dira chrétien ma dimasi o dira yahud sibiri dira yahud ma dimasi dira chrétien la chrétien غدا النصارى وبعد غد اليهود أتمنى على فوق ناي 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 سيبريتا كاكا باتو دوني جيغا كان موانا دي اها دونك جيغا كان موانا كوسبه ويوم لا يثبتون اها اما تا فولو سليمان كو جيغا كان مو جربينا على دي سيبري دو تاتيهم هيتانهم شرعا جيغا بنوما بانيني ايجولي مي جيغا دي alga ko mi kamine unana plan kɛ u taa sibiri ka taa jɛgɛ lajɛ ah ko nin ye mɔnɛ dan ye koyi jɛgɛ fila a se ka minɛ o tuma u taara mɔgɔ taara boyi boyi n'u segin U taara bada la ka diɲɛba sigi ka namugu bɔ a kan. Jɛgɛw bɛ panpan de ka bɔ, ni jɛgɛ tiɲɛna namugu la, a bɛ taa den diɲɛ kɔnɔ. Dimanche sɔgɔma u bɛ sin ka taa bɛɛ cɛ. O tɛ mɔni filanan. Gurupu tilanna saba ye. Gurupu kelen olu banna Seydina ka tugu Seydina Musa kɔ. Olu taara olu Ala ko ta, olu kɛra jɛgɛmɔnaw ye. Sibiri u bɛ taa di jɛgɛmɔ sibiri. Gurupu kelen olu kɛra wajulikɛlaw ye. Olu nana fɔ mɔgɔ ninnu ye, a bɛ min na a t'a dabila. A ye sabali dɛ, dɔ ninnu olu ma taa, olu tɛ jɛgɛmɔ, olu t'u waju fana. Gurupu kɛra joli? Saba. Bisimila. ويوم لا يسبتون على قدام من تدو سبري لا تأتيهم لا تأتيهم يا سوا جرت لهم ودو أبانين لا تأتيهم سرعان كذلك نبلوهم على كفوني وامبو سران انتوينا بما كانوا يفسقون كسبوا كويرك تشيني وإذ قالت أمة منهم ما من جمع كل دوكو مسا لم تعظون قوما انت ما مغواجو الله مهلكهم على من مامون هلاكي ومعذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا نم واجبين هلاكي كابنا أم فانا بنا هلاكي فاروق أنا أبو شو لا قالوا معذرة إلى ربكم آمين إن جاءوا جرا كما كتا علما ولعلهم يتقون ولا سبب شيء على يتقون فلما نسوا ما ذكروا به على ما من هون نفسه قسمنا نمي أنجينا الذين ينهون عن السوء أقول والله ما من يمغو بالك أبو كجوم ما نلو كسي وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس أفني مغو من ما من يركون توني بعذاب بئيس لا جبا لا جبا با أيه أبو ما جبتك ما يه أبي نجيبتك الله أكبر أجينا مين كابو تيجي كتقولي عذاب بئيس لا بما كانوا يفسقون كسبوا كلا شيء كلا فلما عتوا عما نهوا عنه أنا يربون كبوفة ما هو بلا كبوفة منا قلنا لهم كونوا قردة خاسئين على كوكا ورب لهم خاسئين أو جيت كلين كبو على كهيننا وإذ تعذر ربك ورب لهم يبدي ورب لهم تكلين أفا فلا فلا ورب لهم أنا على حالتي لك كأو ورب لهم أنت تمثل لما توني كأو بساعة بوينا وفوت بو أولا تكوني أنا في ورب لهم نقول بتاعي على كنا على ما دوم على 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 كفين تبو أولونا o tɛ fana o n'an ka bi wara bilenw tɛ kelen ye dɛ nka b'o cogo de la o tuma o cɛkɔrɔba ninnu u nana lajɛ dugu u taara kungo kɔnɔ u y'a ye dɔrɔn u sinna ka cɛkɔrɔba nana ye k'u kalaw fɔgɔla ka b'u la ani bomosiw u tora u bɛ to ka ɲɔgɔn wele Pierre k'a bɛ cogo di k'an na se ka se dugu kɔnɔ sisan dugu kɔnɔ taa t'a la bilen koyi an bɛ kungo de fɛ yan a nana riwayatul Israiliya dɔ la k'a dɔw kun b'u den ni su kora ka taa yɛlɛ yiriw sanfɛ k'u ka denbayaw lajɛ o kɛlen wara bilenw ye u ka denbayaw lajɛ ne muso ni denw ne ni n kukala a gɛlɛyara dɛ ala k'an bɛɛ sababa وإذ تعذن ربك a ko tuma min na i ma ye ladɔnniyali kɛ ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة k'ala bɛ fɛn c'u ma fo ka taa se alikiyama jɔ don ma من يسومهم سوء العذاب maa min bɛ ninnu nɛnɛ lajaba juguman na fo ka taa se diɲɛ wuli ma o tɛ ban pewu ala b'o c'u ma إن ربك لسريع العقاب ko ala de lajaba gɛlɛman lajaba terimantigi ye وإنه لغفور رحيم ala de yafa masa ye ala de hinɛ masa ye وقطعناهم في الأرض أمما ala k'an y'u tigɛ tigɛ dugukolo kan k'u kɛ mandenw ye منهم الصالحون ɲumankɛlaw b'u la ومنهم دون ذلك o tana fana b'u la وبلوناهم بالحسنات ala k'an y'u والسيئات jarabi ni ɲuman ni jugumanw ye la'allahum yarji'un walasa u bɛ se ka segin u kɔ cogo min na وخلف من بعدهم خلف a ko kɔfalen b'a dɔn kɔfɔra fɔra ninnu kɔ ورثوا u الكتاب ye kitabu in tiɲɛ ta يأخذون عرض هذا الأدنى olu bɛ ni diɲɛ kara yego fitinin ni diɲɛ sɔrɔ jaasilen o de kun ka di olu ye olu y'o de ta ka ala ka tiɲɛ dogo ويقولون سيغفر لنا bɛna fɔ ko ala bɛna yafa an ma an ka diɲɛ ta in tɛ an ka jɛngɛ dɔɔnin ala bɛna yafa an ma kɔfɛ وإن يأتيهم عرض مثله n'a ɲɔgɔn kara yego يأخذوه nana u bɛ tila ka segin k'a minɛ tuguni fali degelen sukaro la u bɛ ɲɔgɔn ji min ya u t'o min dɛ ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ala ko yala ma kitabu la yuru ta u bolo wa ألا يقولوا على الله إلا k'a fɔ الحق kana foyi fɔ ala ma fo n'a kɛra tiɲɛ ye ودرسوا ما u yɛrɛ فيه y'a kalan fɛn min b'a kɔnɔ والدار الآخرة خير للذين ala ko يتقون lahara so in de hɛrɛ ka bɔ mɔgɔ ye maa minnu bɛ siran ala ɲɛ أفلا تعقلون yala tɛ hakili sɔrɔ wa والذين يمسكون ala ko بالكتاب ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ poroli kɛ n'an ka nin kitabu ye وأقاموا u tilala k'u الصلاة ka seliw jɔ إنا لا نضيع أجر المصلحين ala ko ɲumankɛlaw ka sara an t'olu pɛridi وإذ نتقنا الجبل فوقهم ala ko tuma min na n'an ye kulu kɔrɔta ninnu sanfɛ كأنه ظلة a kɛra i n'a fɔ sumakuru وظنوا أنهم واقع u بهم yɛrɛ ye danganiya sɔrɔ k'a fɔ kulu ni bɛɛ kan o don yahudiya bɛɛ ɲɛna fankelen sujudu bɛ yen خذوا ما آتيناكم بقوة ala ko a y'a minɛ ni fanga ye an y'aw sɔn fɛn min na واذكروا ما فيه لعلكم fɛn min b'a la تتقون k'a ko sumani kɛ walasa a bɛ siran ala ɲɛ cogo min na وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ko tuma min na iza akhadha rabbuka ala ye minɛni kɛ min bani adama adamadenw na min zuhurihim u kɔkolo la k'u to an fa adama kɔkolo la an ye nin de fɔ ala ye an fa adama den minnu bɔ a kɔkolo la ala y'a bɛɛ lajɛlen salo ka bila a ko minnu bɛ bɔ kiniyan fan fɛ a y'a a ko hawula yudkhiluhumul jannata wala ubali minnu bɔ kini fɛ a ko minnu don alijana kɔnɔ wala ubali minnu bɔ numan fɛ wa hawula yudkhiluhumun nara wala ubali a ko minnu bɔ numan fɛ n bɛ ninnu bɛɛ don jahanama kɔnɔ wala ubali wa ne ka sira t'a la aha o tuma kira ko ko tuma ko an bɛna baara kɛ mun de kama ko la kolon muyassarun lima khuliqa lahu aha adamaden ala bɛna taa yɔrɔ i kan ka taa yɔrɔ min ala bɛna taa yɔrɔ baara de nɔgɔya i bolo a b'o cogo de la ala y'o lahidu minɛ an fa dama kabi minnu b'a kɔkolo la wa ashhadahum ala anfusihim a y'u seere a yɛrɛ kun na وأشهدهم على أنفسهم a y'u seere u yɛrɛ kun kan ألست بربكم a ye ni ninnu bɛɛ lajɛlen ɲagami a ka sɔrɔ k'u ɲininka ko yala ne ka aw ma ye wa قالوا بلى o ko bala ko e de aw ma ye dɛ شهدنا an seereyara أن تقولوا يوم a القيامة nana fɔ alikiyama jɔ don إنا كنا an عن haza هذا ghafilin k'a غافلين fɔ anw ɲinɛnen don nin kɔ dɛ أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل a bɛna fɔ ko anw faw an n'an mɔkɛ olu de filankafoya kɛ ka kɔn ninnu ɲɛ وكنا ذرية من an بعدهم kɛra kɔlɔ ye olu taalen kɔfɛ أفتهلكنا بما فعل المبطلون walasa aw ka n'o fɔ e ala e bɛ sɔn ka anw halaki bima fa'ala al-mubtiluna tiɲɛnikɛlaw ye baara min kɛ e bɛ sɔn ka anw halaki o kama walasa aw kana nin fɔ dɛ ɔ seereya jɔra aw kan ka ban وكذلك نفصل الآيات ala k'a bɔ ɲɛma bɛ ayaw faranfasiya ولعلهم يرجعون walasa ninnu bɛ se ka segin u kɔ cogo min na واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا ala bɛ ka mɔgɔ ka kibaruya kalo ka maa min den n'an y'a sɔn an ka ayaw la n'o ye ismullahi al-azam ala ye ismul azam ala kun y'a di bala an bun ba'ura فانسلخ منها a y'i yɛrɛ wɔrɔn ka bɔ a la i b'a fɔ saga bɛ wɔrɔn ka bɔ a wolo la cogo min na ala y'a bonya ni ismul azam ye a y'i wɔrɔn ka bɔ a la ismullahi al-azam o de ni ala welela ni tɔgɔ min ye i bɛ ala wele n'a ye dɔrɔn ala b'i jaabi n'a ye ismul azam ɲini ni o de nana ni fɛngɛ ninnu bɛ ko ninnu cayali an ka ismul azam ɲini o de ismul azam ɲini tɔ o nana ko caman ye dɛ an ba Aisha radiyallahu anha a yɛrɛ delila k'a fɔ kira ye a ko ya rasulallah ko ismul azam mago b'a la bi sa an ba Aisha dɔn ahabbu nasi ila rasul a ka di kira ye ka tɛmɛ adamaden bɛɛ kan kira ko a ko n y'a ɲini ala fɛ ala k'i ni ismul azam bɛɛ seliji ta i ka don misiri kɔnɔ i ka raka fila seli i k'i bolo kɔrɔta n y'a ɲini ala fɛ ala k'i bɛn a ma an b'a sara raka fila seli a seliji ta ka raka fila seli ka don misiri kɔnɔ a yɛrɛ raka fila selilen kɔfɛ k'a y'i bolo kɔrɔta a ko allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka a ko ala n b'i deli tɔgɔ o tɔgɔ min tɔgɔ e ala b'i wele o tɔgɔ la sammaita bihi nafsaka e ala y'i yɛrɛ wele ni tɔgɔ min ye aw allamtahu ahadan min khalqika walima tɔgɔ min n'i ka danfɛn dɔw kala o la aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka walima e ala yɛrɛ i y'o dɔnni sugandiya i yɛrɛ ala kelen na i ka gindo kɔnɔ i m'o di maa ma wa bi ismika al-azim al-a'zam ani ala ka tɔgɔ min ye tɔgɔ belebele ye allazi iza du'ita bihi ajabta tɔgɔ min ni ala wele n'a ye i b'a jaabi wa iza su'ilta bihi a'tita ni ala delila n'a ye i b'a tigi sɔn kira ko asabtihi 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 i y'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ o ismul azam filɛ dɛ ala k'an bɛɛ sababu ma o ismul azam tɛ fɛn kelen ye o tɔgɔ tɔgɔ n'i ye ala wele n'a ye n'a bɛ sɔn a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma ismullahi al-azam bɛɛ n'i ta don kɔnɔw n'u ta don ala bɛ dɔw ladɔnniya kɔnɔw ta la waraw n'u ta don fo ka taa bila sɛgɛ minnu bɛ pan a bɛɛ lajɛlen n'a ka ismul azam don الوهوم الواهمات الوهوش الواهمات بوعرها بلا جلنا کا اسم العظم دو ادم دو نو تا دو كرا بلا جلنا تا دو جنو نو تا دو ام با محمد جنو بكرا ولا كو احل حلا يودين e b'a fɔ ko Muhammadu jinɛ b'a fɔ ko ahala hala yuhim an ye kelen ye wa u bɛɛ lajɛlen n'u ka zikiri cogo ka ca Inshallah bɛɛ lajɛlen n'i ka Ala wele cogo don. Kɔnɔw bɛ Ala wele ni ismul azam min ye, a ismul azam bɛ yen. Jinɛw bɛ Ala wele ni ismul azam min ye, a bɛ yen. Wɔrɔw bɛ a wele ni min ye, a bɛ yen. A b'o cogo de la. Ya ne ma jinɛw ta fɔ sisan, al hala yuhi al badabi al kadarusi al kawrusi hal yu badkarusi. Ni jinɛw ka ismul azam bɛ Ala wele ni min ye. Bɛɛ n'i ta don. Na? Siko y'a fɔ an ye hal yu badkarusi. Hakaza seku bɛ ka a baro b'an ɲɛna a don, an kɔni kun y'a kɛ seku yɛrɛ de. A ko sufiya cɛ dɔ kun taara kungo kɔnɔ, a taalen kungo kɔnɔ, minɔgɔ de y'a minɛ. Minɔgɔ kɛlen kɔfɛ k'a minɛ, donc a ye jinɛw ka nin ismul azam min ta, u y'a k'a zikuru quoi, 99. A bɛ ka ismu zikuru hal hala yuhin al badadidu al kadarisu al kawrus hal yu badkarusu 99 100 na ko hatifu rabbani nana fa ko bi qalbil wawi alfan badkarasin jiko yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka bɔ a ye jiw. Allahu akbar. N'a kɛ cogo na inshallah.